Ka foli bila Seri Fila Tele filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati na maa o maa n'i bɛ ka Seri Fila Tele lajɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nin ye laada ye an fɛ yan nɔ kare o kare ni nin wagati sera min ye an bɛ jɛmukan belebele sigi ka se ka wele bila jamana maaba dɔw ma u ka se ka na kuma jamana kunkanko kow kan bi an kɛlen don ka wele bila maaba 4 ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka se ka na kuma kan u da don fɛn dɔ la min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la a fɔlɔ o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Baki Jara ale ye politiki mɔgɔ ye Baki i ni su folikan jumɛn de b'i bolo ka se Seri Fila filɛbagaw ma. Tarawele n bɛ i fo ka se ka sɔn k'an wele kɛnɛ in kan yan ka Seri Fila a ɲɛmaaba an n'a fɔ Gidi n'o ye Sherif Usmane Madani Adara ye ani a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka na fara Seri Fila yɛrɛ baarakɛlaw kan ne ka foli bɛ aw bɛɛ kelen kelen yɔrɔ la an lamɛnbagaw ani an lajɛbagaw ka foli lase olu ma ni minnu bɛna kuma bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ kunkankow ye n ka foli bɛ olu fana yɔrɔ la. Ok, o diyara an ye maa filanan o fana tɛ maa dogolen Seri Fila Tele jabarani kan Seku Ɲame Bacili parti RPM maa don Seku Ɲame Bacili i ni su folikan jumɛn de b'i bolo ka se an filɛbagaw ma. Marahaba Tarawele k'i yɛrɛ fo fɔlɔ ka Seri Fila lajɛbaa cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo ka baarakɛlaw fo tele ɲɛmɔgɔso ka bɛɛ lajɛlen fo donc ka maliden cɛman ani musoman fo kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka tɔndenw minnu bɛ an ka parti kɔnɔ n'o ye RPM ani Mali parti tɔw bɛɛ lajɛlen parce que bi baro in a bɛ komi an parti mɔgɔ damaw de bɛ kɛnɛ in kan donc n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka taga baro kɛ ɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen ma donc k'a fɔ an bɛna jɛmu mun sigi ala ka kɛ jɛmu ye jamana nafalan bɛ se ka bɔ mun ala sɔnna a ma maa sabanan o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Laji Yusuf Sangare ale ye MPR maa ye Laji i ni su nin ye siɲɛ fɔlɔ ka se Seri Fila Tele jabarani kan folikan jumɛn de bolo ka se an ka filɛbagaw ma. Ok merci Traoré i yɛrɛ ni su folikan bɛ n bolo d'abord o ye e yɛrɛ an b'a daminɛ yɛrɛ la n bɛ fo n bɛ Seri Fila baarakɛlaw n bɛ bɛɛ fo an lamɛnbagaw n bɛ bɛɛ fo et en même temps n bɛ tɔn min fana kɔnɔ je pense que tɔn dɔw sigilen bɛ u bɛ k'an lajɛ donc n bɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen fo et puis n bɛ parti bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ ala k'an ɲuman wuli yan ka an ɲuman sigi ka to ala k'an ɲuman wuli ka bɔ nin débat kɛnɛ kan. Amina yarabi. Merci. Ok basi tɛ yanni ka se Usmane ma donc n bɛ ɲininkali min kɛ la sabula premier ministre e y'o ka parti maa ye donc Sukeli Kokala Mayiga donc n'i ma fili e ye denmisɛnninw ka ɲɛmaaba de ye Mali kɔnɔ a ka état de santé bɛ cogo di nin wagatinin na. Bon Dieu merci alhamdoulilah bi kɔni alhamdoulilah Dieu merci parce que on se remet au communiqué du cabinet de la primature. Il est à un repos forcé. Donc, comment on est parti maintenant avec nous à la mort? Docteur a repos forcé là. Donc, on met tout au corps. Donc, bien qu'on dit merci alhamdoulilah, avec repos maintenant, il y a beaucoup d'améliorations. Bientôt, il sera du retour. Ok. Voilà. An bɛ dugawu kɛ o la min ye Usmane Bakari Kulubali maa 4 na donc parti yɛlɛma e fana o maa ye sabula i ye vice président o kɔnɔna na folikan jumɛn de b'i bolo ka se an filɛbagaw ma nin fana siɲɛ fɔlɔ Seri Fila Tele jabarani kan. Oui nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye Traoré ye nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que n yɛrɛ bɛ Seri Fila lajɛ n b'a ka émission caman lajɛ n bɛ foli lase Seri Fila lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. Malien ani dunanw minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan fɛn fɛn sɔgɔlen don Seri Fila la n b'a bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn k'e yɛrɛ fo ka Seri Fila ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲuman dɔn hali bi ka tasibila fana kɛ an ka jamana mɔgɔw ye minnu ni ala ye kalifa minɛ o la ani minnu banalen don ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ala ka bɛɛ lajɛlen ye ka kɛnɛya lase. Amina yarabi. Ok donc bi baro o bɛna boli fɛn min na u b'a fɔ bamanankan na kuma dɔw la ko politiki ko la ni i minɛtɔ ka don kaso la i ma da tɛgɛrɛ fɔ de ma donc bi baro bɛna boli fɛn min kan o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la parti politikiw jɔyɔrɔ ye fɛn min ye an ka furancɛ fanga kɔnɔna na nin wagatinin na bi baro bɛna boli o kan kosɛbɛ o la yanni an ka don a kɔnɔna la Baki n bɛ ɲininkali min kɛ la parti politique yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn jamana yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ yanni an ka don transition ta yɛrɛ kɔnɔ. Traoré i ni ce o ɲininkali la parti politique ale jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ jamana min ni a bɛ démocratie n'o ye bɛɛ fanga ni a bɛ o kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko jamana kɔnɔdenw olu ka fanga n'o b'a kalifa a ka tila ka mara ni u ye ka kɛ u sago ye. O jamana nationya o tɛ se ka mara cogoya si den kelen na parti politigiw kɔ olu bɛ o camancɛ rɔ n ka faamuyali la mairie la
an bɛ don min ko bi depuis disons 91 92 Mali donna o jamana nation kɔnɔ donc k'a fɔ bi parti politique Mali bɛ yɔrɔ min ko bi u jɔyɔrɔ belebele ka bon a marali la, u jɔyɔrɔ belebele ka bon a ɲɛnamayali la, a yiriwali la, jamana a ko bɛɛ lajɛlen i bɛna ye k'a fɔ ni parti politique y'u jɔyɔrɔ k'u tilenna jamana bɛ ɲa, jamana kɔnɔdenw u bɛ lafiya parce que parti politique u jɔyɔrɔ bɛ kɛ ka se ka jamana degun min b'a kan, degun bɛ jamana kɔnɔdenw kan k'o fɛsɛfɛsɛ k'u ɲɛsin o ma ka na ni fɛɛrɛw ye k'olu lawaleya u ni jamana kɔnɔdenw. Donc ka kuma lasurunya o ye k'a fɔ parti politique ale de ye jamana tuloma ye n'an bɛ démocratie kɔnɔ cogoya min na a ka ɲɛnamaya bɛ se ka sigi sen kan ka kɛɲɛ ni a ka lafiya ni a ka jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ ka yiriwali cogoya ye. Ok, basi tɛ Seku Ɲame n bɛ o ɲininkali kelen kɛ e fɛnɛ la sabula maa caman jamana kɔnɔ u t'a dɔn jɔda min bɛ parti politigiw la e yɛrɛ fɛnɛ bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ parti politique yɛrɛ jɔ sen ye fɛn jumɛn ye, baara jumɛn de b'u bolo jamana kɔnɔ? Bon, d'abord n bɛ n ta fara Bagi ta kan parce que a explication mun di effectivement parti politique bɛ jate minɛ o cogoya la. N'i y'a jate minɛ an bɛ segin kɔfɛ dɔɔni. Waati min an tun bɛ binjɛni fanga kɔnɔna la Mali kɔnɔna la hakili jiginna parce que c'est important souvent an ka rappel kɛ a waati maaw hali n'a ka d'u ye ka hakili jagabɔ kɛ k'u ka miiriyaw ta jamana bɛ se ka yiriwa cogo min u yamaruyalen tun tɛ ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnenw créer k'u sigi sen kan n'o ye parti ye ka se k'u sen dɔ fanga ɲini na parce que parti kelen de tun bɛ a waatiw la o parti kelen bɛɛ bɛ wajibiya ka don de kɔnɔ n'i b'a fɛ i sen ka ye jamana mara la. Donc événement minnu kɛra 91 i n'a fɔ Bagi y'a fɔ cogo min n'a nana ni maliden caman joli bɔnni ye o événement ninnu laɲini dɔw kun ye ko k'a lajɛ ka jamanaden bɛɛ ka se ka i ka hɔrɔnya sɔrɔ i ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ni miiriya b'i la mun bɛ se k'a to ka jamana bɔ nɔgɔ la o miiriya e ni maa minnu mana k'o miiriya la a ka fara ɲɔgɔn kan a ka kɛ kulu ye a bɛ se ka parti créer a bɛ se ka association créer a bɛ se ka kɛ mouvement politique ye hali n'a y'a sɔrɔ o waati ni an y'a jateminɛ k'a fɔ hali a ka fɔ jɛmu fanga bɛɛ ka se ka hakilina fɔ ka sɔrɔ i ma dɔgɔ i ma yira i ma siran ka taali kɛ hali radio ni télésow la i n'a fɔ an bɛ k'u ye cogo min n'u cayara démocratie nana ni o bɛɛ lajɛlen donc o kɔnɔna la parti politique jɔyɔrɔ ye mun ye fɔlɔ o ye ka fanga ɲini n'u ye fanga sɔrɔ ka fanga mara jamana sariyaw kɔnɔna la mais o marali in kɔnɔna la u bɛ gafew de dilan gafe mun kɔnɔ u b'u miiriyaw k'a la sɛnɛ taasira la anw ka tɔn miiriya ye nin ye anw b'a fɛ ka jamana sɛnɛko yiriwa nin cogo la bon lakana yɔrɔ la anw miiriya ye nin ye an b'a fɛ ka jamana lakana sabati nin cogo la mɔni yɔrɔ la nin y'an hakilina ye ainsi de suite secteur bɛɛ la kelen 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 o projet de société de bɛ ta o ye miiriya baw ye k'a da jamanadenw ɲɛkɔrɔ ni kalafilila bɛ na jamanadenw b'u ka danaya da maa kan o hakilila maa min ka miiriya ka ɲi kosɛbɛ n'a bɛ se ka jamana bɔ bolo la donc o parti politique ninnu jamanaden minnu bɛ o kalafili u ye o jamanaden ninnu olu y'u jukɔrɔma dɔndɔba ye mais olu ye jamanaden ninnu ka ciden ye walasa hamina min bɛ jamanaden ninnu na olu bɛ se k'o waleya cogo min n'u ye fanga sɔrɔ donc parti jɔyɔrɔ an tɛ se k'a fɔ k'a ban parce que parti politique jɔyɔrɔ ka bon non seulement démocratie fanga kɔnɔna la u jɔyɔrɔ ka bon mara taabolo kɔnɔna la u jɔyɔrɔ ka bon fɛn o fɛn ye jɔyɔrɔko ye a kɛra président jɔyɔrɔ a kɛra ministre jɔyɔrɔ a kɛra député jɔyɔrɔ a kɛra maire jɔyɔrɔ a kɛra fɛn o fɛn ye partout nakun ye de walasa jamanadenw ka miiriya bɛ se ka waleya u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo. Ok, basi tɛ Laji n bɛ taa e fanfɛla la Bagi ni Seku Ɲame bɔra ka min fɔ sisan nɔ o ye fɛnɛ hakilina ye wa? Ok, donc moi je pense que c'est-à-dire u ye min fɔ ne hakili la u ye caman fɔ la mais ne bɛ n ka kunkurunin fara kan. Tɛmɛ n'a ye. Effectivement mais ne bɛ taa un peu de loin parce que Seku Ɲame Bacili y'a daminɛ indépendance fɛn na démocratie la. Depuis 91, moi je pense que depuis Domina Mourou Keïta nana kana fanga marali daminɛ parti politique création daminɛ de bɔ wagati donc u b'a yira k'a fɔ parti politique yɛrɛ kiri kun tɛ dɔwɛrɛ pour que ka jamana mara jamana kɔnɔdenw hakilila kan a dabɔra de kama donc o wagati on s'est n'i ye hakilila jigila an y'a ye k'a fɔ parti dɔw tun bɛ yen USRDA tun bɛ yen n'u tun y'a yɛlɛma ka kɛ UMRDA sisan. Donc au kɔfɛ PSP kun bɛ fililabo ni fɛn ninnu ka parti olu tun bɛ yen je pense que PSP je pense o tun bɛ yen donc o kɔfɛ Musa nana Musa ye o parti ninnu a y'o dissous mais Musa y'a ka parti créé o parti kun ye jumɛn UDPM cela veut dire que o bɛɛ ye parti o quel qu'en soit que ça soit c'est-à-dire multipartisme ou bien parti unique mais un parti reste toujours un parti mais ni parti créé la parti bɛ créé hakilila dɔ de jamana bɛ se ka mara cogo ɲuman na cogo di ni jamana kɔnɔdenw ka hakilina ɲuman ye
donc an tor'o la an nana don démocratie kɔnɔ et démocratie u y'a wara u y'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ mɔgɔ ni se b'i ye i ka parti i b'a créer donc o de y'a to bi an bɛ je pense que an bɛ fɔ parti 200 ani parti 70 ni kɔ je pense aujourd'hui an b'o de la bi mais parti bɛɛ kelen créer kun aujourd'hui kelen dɔrɔn de b'a la koyi ka na jamana mara jamanadenw hakilina ɲuman na u ka kungilanna na cogo min na voilà donc o de tun bɛ n bolo ka fara kuma kan. ok baasi tɛ Mamadu Usumani Bakari Kulibali e fɛnɛ parti an bɛ se ka dɔn parti politique jɔyɔrɔ ye fɛn jumɛn jamana kɔnɔ jamanajɔ la. bon minnu ye kuma ta yanni kuma ka se ma vraiment u ye caman fɔ a la ne yɛrɛ bolo fɛn caman t'o kɔ kan parce que u ye Mali yɛrɛ tarikuw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ parti politique u nafa ka bon a la kosɛbɛ dɔ y'i da se indépendance ma yan parce que n'i y'a mɛn Mali bi c'est parce que Modibo Keyita ninnu de USRA ni PSP ninnu olu ka créer fili Dabo Sissoco ninnu fɛ pour que ka se ka kɛlɛ kɛ pour que ka indépendance yɛrɛ k'o di Mali ma donc o indépendance sɔrɔli c'est vrai que parti politique dɔrɔn ma kɛlɛ kɛ syndicalistes tun bɛ yen olu fana y'u dɛmɛ a la mais tagalen ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ syndicat association ninnu caman u bɛɛ tilara ka na yɛlɛma ka kɛ parti politique ye donc pour que k'a yirala k'a fɔ o waati parti politique ni baarakɛlaw yɛrɛ de tun bɛ fɛn kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana yɛrɛ baarakɛlaw caman u tun b'u yɛrɛ sɔrɔ parti politique tɔgɔla ka sababu kɛ syndicat ye donc o de y'a to u ye kɛlɛw kɛ ka se ka Mali yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ko ta k'a di a ma mais o kɔfɛ an nana ye k'a fɔ démocratie fana nana parce que mais yanni démocratie ka na a y'a fɔ cogo min na Musa Tarawele nana fanga ta ale ye parti bɛɛ bɔ yen mais a nana ye k'a fɔ a ka gɛlɛn jamana ka se ka mara k'a fɔ ko hali parti kelen o tɛ jamana kɔnɔ donc o de y'a to a nana IDPM créer k'o kɛ parti kelen pe pour que bɛɛ lajɛlen n'i b'a fɛ k'i da sago fɔ n'i b'a fɛ ka jamana jɔliko kuma fɔ i bɛna don o la donc 1991 hakili la o y'a sɔrɔ an bɛ écoledenya la an ko o vraiment o kɛcogo in o tɛ an fɛ laban ye an b'a fɛ ka multipartisme o kana jamana kɔnɔ multipartisme min fana nana a kɛra multipartisme intégral de o b'a yira k'a fɔ n'a ka di mɔgɔ o mɔgɔ ye i bɛ se k'i ka parti créer condition de b'a la n'i y'olu condition rempli dɔrɔn i bɛ tɛmɛ ni a ye mais jamana dɔw la a bɛ ye k'a fɔ multipartisme intégral tɛ yen parti politique hakɛw dɔnnen don bɛɛ tɛ se ka na dɔrɔn k'i ta créer mais o ni Mali ta tɛ kelen donc mais ne yɛrɛ bolo nafaba min bɛ parti politique la bi y'an da ka se transition waati ta ma mais o ye de façon générale o ye ka jamanadenw fana k'u kalan dɔ di u ma jamana yɛrɛ jɔsira cogo la a bɛ fɔ min ma ko idéologie politique ka se ka olu développer an ka jamanaw kɔnɔ parce que an mago bɛ olu la bi Ɲame y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ Segu Ɲame k'a fɔ jamana yɛrɛ bɛ jɔ ni sira minnu ye i mana fɛn fɛn ta a kɛra nafasɔrɔ sira a kɛra kɛnɛya sira ye a kɛra kalan yɛrɛ sira a kɛra fɛn o fɛn politique tɔnw olu de bɛ na ni fɛɛrɛw ye ka se k'o boloda min b'a to ni u ye jamana tigiya sɔrɔ u ka se ka jamana mara ka taa o sira fɛ donc parti politique de bɛ se k'a fɔ a kɛ ne bolo jamana dɔ bɛ bila jamana dɔ ɲɛ donc o sababu la mɔgɔ man ka tulonkɛ parti politique ko la donc i b'a jateminɛ k'a fɔ fana fɔlɔ parti politique yɛrɛ kun kɛra sababu ye pour que ka se ka farafinna an tɛgɛ dili ɲɔgɔn ma ka se k'o nɔgɔya parce que ni ye USRDA ta USRDA tun tɛ Mali dɔrɔn na a tun bɛ Mali la a tun bɛ Côte d'Ivoire a tun bɛ an dafɛ jamana ninnu caman na donc an dafɛ jamana ninnu caman na fɛn min y'a to an yɛrɛ ka kelenya farafinw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye cogo min na pour que baaraw ka se ka nɔgɔya an ka kelenya farafinna bɛɛ ka kelenya o ka se ka jidi cogo min na hakili la parti politique fana jɔda bɛ o la ka fara minnu fɔra ta kan. ok baasi tɛ o b'a to an bɛ na nin wagati nin na an b'a dɔn k'a fɔ camancɛ fanga de bɛ an kunna an b'a ye k'a fɔ parti politique bi na ko gɛlɛyalen don u bolo e yɛrɛ bolo camancɛ fanga in kɔnɔna na Baki parti politique jɔyɔrɔ ka kɛ fɛn jumɛn de cogoya min na Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka se ka bɔ o kɔnɔna na. ka kuma surunya na tila k'a walawala o ye u ka se ka jɔ u jɔyɔrɔ la parce que k'a fɔ ko n ye parti politique ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na ani a jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye an y'o fɔ nka yala u y'o jɔyɔrɔ fa wa yala u bɛ ka o fa wa yala u labɛnnen don ka o fa hakili la ɲininkali bɛ nin yɔrɔ ninnu caman na nimisiwasa caman tɛ nin yɔrɔ ninnu na donc n'i bɛ fɛ u jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye o de bɛ lajɛ nin yɔrɔ la fɔlɔ k'a lajɛ
u ma u jɔyɔrɔ fa walima y'a fa ni i y'o o ɲininkali ko ne b'o jaabi ne b'a fɔ n ko parti politique ma u jɔyɔrɔ fa ni parti politique tun ye u jɔyɔrɔ fa a ka ca Ala fɛ an bɛ gɛlɛya caman an bɛ kɛnɛ caman kan an kun tɛ se o ma parce que n'i ye parti politique fɔ fɔlɔ citoyen min c'est à dire que jamana kɔnɔden min ni o bɛ hakilina sɔrɔ k'a fɔ ne bɛ tɔn créer ni dɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni minnu ye kunfilenna kelen ye k'a fɔ ko an b'an ka hakilina o fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka se jamana kɔnɔden tɔw ma sisan k'u ka danaya ɲini k'an bɛna ka na an bɛna jamana mara ni o ye parce que jamana mara in ye de jamana kɔnɔdenw a b'u ka danaya ɲini u b'a kalifa aw ma o de y'o baara donc o kan ka se ka fa sira caman fɛ i bɛ n'a ɲini cogo min na n'i nana ɲini i ye kumakan min di i ye fɛn min fɔ k'i bɛ se k'o kɛ ni nana i b'o lawaleya cogo min na i n'olu ka jɛ i b'o danaya min o min bɛ d'i ma k'o sinsin hakili la o danaya in parti politique o ma se ka sinsin waati jan kɔnɔ an b'a fɔ gɛlɛyaba bɔra yen n'ale ma sinsin dɔrɔn furancɛ de bɛ don jamana kɔnɔdenw ani a marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ o mana kɛ marabaga ale bɛ fɛgɛya parce que a bɛ fɔ cogo min na jɛgɛ ale fanga ye ji de ye ni e ka jamana kɔnɔdenw e sɛmɛnen tɛ olu la danaya sinsinnen tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ to k'i b'i ka jamana mara kɛ mais a bɛ gɛlɛya parce que maa si den kelen tɛ se ka jamana mara kɛ k'a fɔ ko waati dɔw la ko a bɛɛ lajɛlen ka fisa ko gɛlɛya t'a kɔnɔ donc o ye k'a fɔ jɔyɔrɔ ma fa mais n bɛ fɛ k'a fɔ mun kan ka kɛ sa pour que jɔyɔrɔ in ka se ka fa parce que jamana in an bɛɛ lajɛlen an bɛ a kɔnɔ jamana in an bɛɛ lajɛlen kan ka se k'an jɔyɔrɔ fa kɛrɛnkɛrɛnnen na n'o y'a parti politique ye hali bi ne bolo fɛn fɔlɔ min kan ka kɛ bi o ye nagakɔrɔbaara min bɛ yen n'o bɛ parti politique bolo o kan ka se ka dɔgɔya bi k'a kɛ cogoya la parti politique yɛrɛ bɛ se ka danaya sinsin d'abord olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na c'est à dire formation politique olu yɛrɛ dama bɛ se ka danaya sinsin ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ka baara kɛ pour que olu ka danaya sinsin ka baara kɛ fɛn fila bɛ yen ne bolo fɔlɔ o ye k'a fɔ le fait représentatif ça veut dire ne de ka représentation ka ca o kan ka se ka to bi ne kuma kan ka yɛlɛ sanfɛ n'i y'o kɛ gɛlɛya bɛ n'o la parce que caman fana bɛ jamana kɔnɔ bi an ka jamana kɔnɔ bi n'olu fana bɛ ka siga don e bɛ ka fɔ i ka représentativité min na nka minnu fana n'olu fana cayara bi k'a fɔ parce que mɔgɔ baden taara parti créer dɔw yɛrɛ parti dɔw créer i bɛ taa ka sɔrɔ a bɛ fɔ cogo min na k'a bɛ sagi dɔrɔn kɔnɔ o fana mɔgɔw ka ca o fana t'a to e de b'a fɔ ko k'e de création na ko i b'a fɔ ko ninnu de ma ko ɲuman kɛ ko ninnu de tun bɛ nin waati in bɛɛ lajɛlen la ko fɛn dɔ ka d'e ma bi non je pense que mun kan ka kɛ sisan parti politique kan ka a sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ k'a fɔ fɛn min ni o ye compétence ye k'a fɔ ko e ka se ka i seko ni dɔnko o dɔ ka se ka kɛ e la ka kɛɲɛ ni parti yɛrɛ hakilina ye ka kɛɲɛ ni jamana kɔnɔdenw ka gɛlɛya ye waati dɔ jɔyɔrɔ dɔ bɛ se ka kalifa i la parti kɔnɔ pour que o baara ka lawaleya donc o fɔlɔ ka compétence bila en avant filanan ka tila tun ka transparency fana bila en avant ni ko k'u ka transparency ka ko kɛ jɛlenya la u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ parti politique yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ka faranfasiya k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min ko sisan n'an bɛna jamana kɔnɔdenw bɛ k'u yɔrɔ janya ka kɛɲɛ ni ko tɛmɛnenw ye n'an bɛ fɛ u ka danaya sɔrɔ sisan an ka ko kɛ jɛlenya na pour que maa ladiri minnu n'olu b'an tu la parce que i ye parti politique fɛn o fɛn min ta maa ladiri bɛ yen baarakɛlaw bɛ yen nɔ maa cɛsirilen bɛ faso kɔnɔ a bɛ fan bɛɛ fɛ donc olu de kan ka se fɔlɔ parti politique yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o environnement créer yanni u ka to nagakɔrɔ kɛlɛ la ne ka faamuyali la n'u y'o kɛ sisan u bɛna se ka maaw bila ɲɛfɛ ka kɛɲɛ ni parti politique baaraw ye ka kɛɲɛ ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka haminako ye maa minnu bɛ ni maa ladiriw don ni cakɛlaw don maa minnu ni dɔnniya b'u la n'u cɛsirilen don u ka jamana ko fɛ u bɛna kɛ sababu ye k'olu bila en avant jamana kɔnɔdenw b'o dɔrɔn de ɲini donc au niveau fɔlɔ n bɛna n jɔ kuma kun fɔlɔ dɔ la k'a fɔ o ye défi fɔlɔ ye parti politique u kan ka se ka o mun kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na olu yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka cakɛlaw baarakɛlaw fasoden ɲumanw cɛsirilenw ka olu u bolo ɲɛsin olu la tila ka baara kalifa olu la jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la ka kɛɲɛ n'olu yɛrɛ ka parti kelen kelenna ye. ok baasi tɛ Segu Ɲame o b'a to n bɛ taa e fanfɛla la aw kɔni u b'a fɔ cogoya min na ko fangakɔrɔ binnen parce que aw de tun bɛ fanga la parti politique donc peut-être n'a ma kɛ jamana kɔnɔden fanba sago ye nka bi bi in na aw jɔyɔrɔ ye jumɛn ni transition in kɔnɔna na parti politique hali bi. bon d'abord an b'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ transition yɛrɛ ye mun fɛn suguya ye parce que o nafa ka bon yan n'an ka fɔ an parti jɔyɔrɔ ye mun ye transition kɔnɔna la mais n b'a fɛ ka éclaircissement dɔ di an ko partager an ni ɲɔgɔn cɛ parce que an kelen o kelen bɛ yan n'i y'an kumakanw jateminɛ i b'a dɔn k'a fɔ an tɛ hakilina kelen na mais n'i y'a ye an sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ plateau kelen kan ka kuma parce que pluralisme politique ni o de respectelen don n'o o droit kun respectelen tɛ anw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'an kun seginna binjɛni fanga la k'a kɛ Musa ta ɲɔgɔn si ye il faut que an ka éclairci mɔgɔw ka bɔ a kɔnɔ k'a fɔ Musa ka taabolo in kun man ɲi
fɛn kelen dɔwɛrɛ tɛ se ka kɛ o kelen kɔ bɛɛ bɛ wajibiya ka don o kelen na maaw dun hakilina tɛ kelen ye n'i y'anw jɛlen bɛ plateau in na bi parce que an hakilina tɛ kelen ye wa an bɛ ka sɔn ka ɲɔgɔn lamɛn c'est parce que jamana de sɔnna bɛɛ ka i hakilina di bonya kɔnɔna la sariya kɔnɔna la ka sɔrɔ i ma don tɔw gasi la ne hakili la o de ye taabolo ɲuman ye o ye kelen ye filanan an kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yen Sénégal kɛrɛnkɛrɛnnenya la n b'a préciser Sénégal waati kɛra furukufuruku nana Macky Sall ka fanga taabolo la opposition a ka opposition y'a jira k'a fɔ a bɛ ka taa ni jamana ye sira min fɛ o ma olu diya o t'olu fɛ la ye u wulila u ye bɔlɔnfɛ taama caman kɛ u tilala u ye kalafili kɔnɔ u taara kalafili la député-sigi mun tɛmɛna hali a ma mɛn u ye majorité presque u ye majorité sɔrɔ Macky Sall kan bon maintenant n'a kun ka d'olu ye don min Ousmane Sonko n'o ye opposition ba ye Sénégal a kelen ka jamaba labɔ a don fɛn caman kun se b'a yɛrɛ a don a nɔfɛ mɔgɔw ko f'u ka Sénégal ci ka tasuma don a la ka yɔrɔ bɛɛ tiɲɛ hali u kun bɛ se ka coup d'état k'o ɲɛɲini mais a kun ma a don a ko fɛn bɛɛ ko fo ka fanga bin ni taama ye bɔlɔnfɛ taama ye k'ale b'a préféré ka kalafili kɔnɔ jamanadenw ka sɔn k'ale lamɛn u ka danaya d'ale kan u ka kalafili kɔnɔ u ka fanga in minɛ Macky Sall ni kalafili ye urne kɔnɔna la mais ka kɔn ye Abdoulaye Wade kelen k'a fɔ k'a bɛ 3e mandat ɲini o jamanaden kelenw de farala ɲɔgɔn kan u ma sɔn coup d'état ma de u ko k'an bɛ élection kɔnɔ u ye élection kɔnɔ u ye Abdoulaye Wade bɔ yen Macky Sall nana o cogoya de la fanga la mais o y'a sɔrɔ kɛlɛ tɛ o jamana ninnu kɔnɔna na n b'a fɛ ka mun fɔ oui bon a y'a sɔrɔ kɛlɛ tɛ n ko coup d'état dɔ fana n ye kɛlɛ fana précipité an bɛ se k'a fɔ kɛlɛ daminɛna président dɔ ka fanga la parce que coup d'état ma daminɛ nin waati in na coup d'état dɔw kɛra waati dɔw la o y'a sɔrɔ lakanabaliya tɛ yen fana ka se nin niveau la c'est pourquoi an b'a fɛ ka développement mun kɛ o de an k'a faamu k'a fɔ an ka culture la fɔlɔ an k'a don a la k'a fɔ transition tɛ waati normal ye il faut k'an k'o don an ka culture la parce que culture démocratique de bɛ yen n'an b'o kɔnɔ an bɛ se ka essayer k'an ka institution consolider fɛn o fɛn tɛ yen n'i y'a créer taalen ɲɛfɛ gɛlɛyaw b'a la difficultéw b'a la mais ni difficultéw ni gɛlɛyaw nana sisan aw de b'a lajɛ aw bɛ se ka textes falen cogo min aw bɛ se ka réforme minnu kɛ pour que ka adapter situation kuraw la mais tɛmɛsiraw b'a la ni faama minnu ka fanga taabolo m'aw diya aw de b'a lajɛ k'aw bolo di ɲɔgɔn ma kalafili kɔnɔna la k'a faama bɔ yen bon gɛlɛya minnu bɛ se ka don o kɔnɔna la o fana jateminɛ aw de bɛ se k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o ye o yɔrɔ n b'a fɛ k'o fɔ transition i b'a dɔn transition ye waati ye fɔlɔ il faut k'an ka sɔn k'a fɔ samarabatigiw ka waati dɔn de parce que i ka kuma daminɛ la i ye yɔrɔnin dɔ fɔ i ko ko anw parti politique anw de kun ye fangakɔrɔw maaw ye imagine Traoré parti o parti kun ye coup d'état tɛgɛrɛ fɔ coup d'état ye caman fila nimisa kɔnɔ bi cogo jumɛn na n bɛna f'i ye mun na parce que caman kun hakili la ni coup d'état kɛra Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga la dɔw minnu bɛ na o kɔfɛ olu de bɛna fanga sɔrɔ wa u bɛna jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ o kɔnɔna la a tila si m'o sɔrɔ o de y'a to jɔyɔrɔ kɛlɛ b'a la o de y'a to furukufuruku mais moi je nie pas les faits tiɲɛ na fanga min tɛmɛna gɛlɛyaw kun b'a kɔnɔ o gɛlɛyaw c'est palpable o sɔsɔli maa t'o kɛ ne t'o kɛ fana hali n'a sɔrɔ n ka fanga kun don mais il faut c'est à reconnaître aussi que dɔw fana bolo coup d'état ye sira de walasa olu yɛrɛ fana ka se ka fanga sɔrɔ dɔw fana ka miiriya kun ye mais a dɔw bɛ parti mɔgɔw la a dɔw bɛ maa wɛrɛ la parce que Mali kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen minnu ka différence k'u ni ɲɔgɔn cɛ a ka gɛlɛn trop jumɛn politiquement parti politique société civile ani maa wɛrɛ Mali kɔnɔ i tɛ danfara dɔn nin si la dɔw bɛ nin bɛɛ la quoi bon ne yɛrɛ yan'an ka kuma daminɛ ne ko hakili la Baki ye parti politique mɔgɔ de mais ɲɛ b'a la cogo min on dirait ko analyse politique don donc finalement i bɛ tunun quoi parce que c'est très sincèrement il faut qu'an ka se ka assumer n'i ye mun ye dɔn min y'o ye n'i t'a ye fana i t'a ye mais ne bɛna waati kelen f'i ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga la Ibrahim Boubacar Keïta a ka san 7 kɔnɔna la a ye ministre 100 ani ministre 7 de ta o ministre 100 ni ministre 6 o ministre 100 ani 6 la ministre 32 o ye RPM ye o yɛrɛ a fɔra minnu ye RPM ye sinon anw b'a dɔn dɔw b'a la olu nana de parce que an ye fanga sɔrɔ sinon en réalité o t'a ye mais o bɛɛ la an sɔnna RPM dɔn o kɔfɛ les partis alliés an dɛmɛbaa jɛkulu ninnu olu ye ministre 10 ani 4 ɲɔgɔnna ye ministre 50 ɲɔgɔnna 106 in na o bɛɛ ye société civile ni finitigiw de sɔrɔsiw de mais pourtant fanga binnen a bɛɛ ko politique mɔgɔw de y'a tiɲɛ or ministre 50 ɲɔgɔnna ani ko ministre 106 in na o bɛɛ tɛ politique mɔgɔ ye o Ibrahim Boubacar Keïta ka premier ministre 6 la premier ministre 3 de ye politique mɔgɔ ye 3 denw tɛ politique mɔgɔ ye Umar Tatamli kun ye politique mɔgɔ ye
Modibo Keïta kun ye politique mɔgɔ ya Boubou Cissé kun ye politique mɔgɔ ya ATT a ka san 10 kɛ yan ATT ka premier ministre i b'u citer politique mɔgɔ kelen t'a la a si kun tɛ parti la hali Modibo Sidibé mun labana ka parti créer a waati a kun tɛ parti la ATT tɛ politique mɔgɔ ye parti t'a bolo a ka premier ministre si kun tɛ parti politique mɔgɔ ye parti t'u bolo mais et pourtant o waati coup d'état kɛra o fanga in na k'a yira k'a fɔ ko fanga in ma se ka malidenw sago kɛ mais o fana bɛɛ bɛ ka jate i n'a fɔ o fana ye politique mɔgɔw nɔ ye n tɛ yan k'a fɔ ko politique mɔgɔw ye ɲuman dɔrɔn de kɛ politique mɔgɔw ye tiɲɛni kɛ maaw b'an na minnu ye tiɲɛni kɛ et puis a ka di ne ye ni mun ye tiɲɛni kɛ tuma dɔw la i ka bɔ k'a fɔ tiɲɛni kɛra ne bolo n kun b'a fɛ ka nin kɛ a ma ɲɛ n bolo i ka assumer maaw ka mais o ka fisa i k'a fɔ ko i bɛ bɛɛ lanɔgɔ k'a kun kɛ ko parce que kulu dɔw bɛ yen ou bien maaw dɔw bɛ yen olu ye baara dɔ essayer waati dɔw la o ma ɲɛ u bolo transition filɛ nin ye maa si sago tɛ mais an filɛ a kɔnɔ sisan anw ka posture ye jumɛn ye mun ka di anw ye transition kɔnɔna la an ka bɔ nin kɔnɔ teliya la an kana ordre constitutionnel normal la mais n'o bɛ kɛ an ka sɔn an politique mɔgɔw fana ka transition accompagner tiɲɛ kan tiɲɛ kan de an ka sɔn ka accompagner tiɲɛ kan an ka jɔyɔrɔ kɛlɛ dabila an ka ɲɔgɔn sama-sama ni furuku-furuku dabila transition hakilina ɲuman minnu mana ta a kɔnɔ an ka accompagner hakilina minnu man ɲi fana i ka yira k'a fɔ man ɲi parce que o différence de bɛ Mali fana kɔnɔ à chaque fois que n'i kumana a bɛ fɔ ko non i bɛ ka critique kɛ non tuma dɔw la critique ka ɲi parce que n'i ye faama fana bila a yɛrɛ ma k'a ka ko bɛɛ kɛ maa tɛ foyi critique a bolo a bɛ k'a kɔnɔ a ka ko bɛɛ ka ɲi dafalenya man ɲi maa si la maa si dafalen tɛ i bɛ se ka fili fo mɔgɔw ka sɔrɔ yen minnu b'a fɔ taabolo dɔ ye nin ye nin man ɲɛ nin man ɲi nin ka ɲi kunu dɔw tun b'a rôle kɔnɔ bi peut-être dɔw b'a rôle kɔnɔ mais transition premier ministre Abdoulaye Maïga intérimaire a y'a fɔ a ka kuma la o don a diyara ne ye kojugu a ko transition ko opposant t'a la a ka posture nin diyara ne parce que a kun ye jumɛn ye rassemblement de don o rassemblement ye bi anw prenons don an parti politique ka transition accompagner teliya la mais layidu kan minnu taara o layidu kan ka se ka timi ok basi tɛ Laji Mete fɛnɛ fanfɛla la ko politique mɔgɔw jɔyɔrɔ ye jumɛn transition kɔnɔna na e yɛrɛ fɛnɛ bɛ mun sɔrɔ ka fɔ a la on dirait kalafili aw ɲɛ b'o la kosɛbɛ effectivement donc c'est à dire yani ka ni question jaabi dɔɔni n bɛ segin kɔfɛ dɔɔni dɔrɔn ka na n'o ye avant la fin du régime de Moussa Traoré Moussa Traoré était prêt au multiparti c'est-à-dire on dirait aw fila ɲɛ bɛ Moussa ko lajɛ e ni Sekou non non c'est pas ça mais il faut que an ka ɲɛfɔli fana kɛ pour que an lamɛnbagaw u k'a faamu fɛn min fana tun bɛ yen quoi yani Moussa Traoré ka fanga ka ban Moussa Traoré sɔnna k'a fɔ ko parti a b'a dayɛlɛ a ko k'a b'a dayɛlɛ et M5 je me rappelle une fois M5 ko mouvement ma gɔnnen na wagati min na et an ka yɔrɔ dɔ senfɛ dɔw ko ko non ko mɔgɔw ka bɔ ka fɛn dɔ kɛ Mamadou Dugo an ka cɛkɔrɔba Imam Mamadou Dugo a ko waati min na Moussa Traoré ka wagati ni karisa a fɔra Moussa Traoré k'a bɛ nin tɔgɔ na k'a bɛ fɛn a tɔgɔ multipartisme k'a b'a créer k'a bɛ fɛn dayɛlɛ e de ko démocratie qu'a été dit sur le plateau d'argent a sen fɛ ko jeliw bɔnna k'a tɛ don a ɲɔgɔnna wɛrɛ la bɛɛ pourtant donn'u maliyɛnw na mais o kɛra tout récemment M5 ka fɛn na Mamadou Dugo a fɔ lors d'une réunion que e de ko ko Moussa Traoré ko k'a bɛ multipartisme k'a b'a dayɛlɛ ko k'a di démocratie di sur un plateau d'argent ko non c'est pas ça k'a tɛ don a la donc juste pour k'a yɛrɛ la k'a fɔ k'a yɛrɛ mɔgɔw la k'a fɔ effectivement Moussa Traoré ka waati parti unique kun don non mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i bɛ sɔrɔli ko la mais lorsque pression wulila a tɔgɔ non Kulibali y'a fɔ sisan ko a waati sénégalais tun bɛ yen hali AM mɔgɔw tun bɛ yen bɛɛ wulila ka mankan ci donc il avait accepté k'a fɔ k'a bɛ dayɛlɛli kɛ mais malheureusement ça a coïncidé avec le coup d'état parce que a ko k'a bɛ dayɛlɛ kɛ waati min na dɔw ko k'u t'a fɛ hali dayɛlɛ bɛ kɛ u t'a fɛ parce que u b'a fɛ a ka taa ni jeli olu tɛ Maliko ya peut-être Maliko mɔgɔw bɛ yen an b'u dɔn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn Mali kɔnɔ Maliko ma daminɛ bi koyi bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn maintenant tɛmɛn'o kan transition kɔnɔna na partout jɔyɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ transition kɔnɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka bɔ transition kɔnɔ qu'on se donne la main an ka bɔ transition kɔnɔ parce que an bɛ crise min kɔnɔ bi an bɛ bolo bɛ di ɲɔgɔn ma cogo an bɛ crise min kɔnɔ bi je viens anw de don koyi ne ko anw parti politique de don depuis démocratie nana parti politique dɔ de nana fɔlɔ ka mandat k'a ka den mandat kɛ ka taa o nani fɛn nana tɔgɔ b'a kɔnɔ ATT nana
mais ATT a ka san kɔnɔntɔn ni dɔɔni a y'a kɛ ni parti politique de ye a tɛ ka gouvernement foyi ma former ni parti politique u t'a kɔnɔ mais le jour où coup d'état kɛra parti politique bɛ u désolidariser ka bɔ ATT la et pourtant o bɛɛ tun b'a kɔnɔ fo ka taa se coup d'état ma sans distinction parti fɛn fɛn k'a kɛrɛ la waati a bɛɛ tun b'a kɔnɔ o bɔra yanni ATT ka taa coup d'état kɛra ATT la an dara Ibrahim bon u fila bɛ ala ka hinɛ u fila bɛɛ la voilà donc an dara Ibrahim na an tugura kɔ bɛɛ a waati bɛɛ je dis malien bɛɛ minnu votaient minnu ma voté bɛɛ tun bɛ Ibrahim kɔ mais ça a été une déception a kɛra déception de o déception ye parce que Mali tun ka taa yɔrɔ dɔ la n'i ko k'a kɛra déception aw tun b'a fanga la dɛ non mais je viens anw b'a la mais o yɔrɔ la il faut que mɔgɔw k'o yɔrɔ faamu c'est-à-dire tu peux être ministre mais tu es comptable de ta gestion mais tu n'es pas comptable du régime anw bɛ fanga la waati min na ministère minnu b'an bolo o ministère bɛ yen koyi avant que an ka fanga ka ban vérificateur joli taara c'est trop le contrôleur joli taara rapport bɛ yen donc baasi t'o la o et nous c'est-à-dire on s'assume an b'o assumer ka fɔ an bɛ fanga la an ye ministère kɛ a waati kɔnɔna na mais n b'a yirala k'a fɔ an tun bɛ ministère la waati min kɔnɔ on est comptable de notre gestion et on n'est pas comptable du régime parce que ça fait dire il faut que mɔgɔw o faamu donc parti wagati kɔnɔna na n ye min fɔ o don Segu Ɲan Bacili bɔra k'a fɔ sisan premier ministre intérimaire a y'a fɔ ko opposition tɛ transition kɔnɔna na effectivement normalement opposition man ka kɛ opposition man ka kɛ parce que transition kɔnɔ an kan ka bolo di ɲɔgɔn ma et que ça soit la société civile que ça soit les syndicats que ce soit les partis politiques pour que an bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na parce que Mali tun bɛ ka taa yɔrɔ min na Mali ko yɛrɛ de tun bɛna ban. mais an y'a ye k'a fɔ ka Choguel yɛrɛ to ani parti politique yɛrɛ tun tɛ ka bɛn alors que transition kɔnɔ e yɛrɛ ko sisan nɔ parti politique yɛrɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan mais mun de la. parce que o tɛ dɔwɛrɛ ye o Choguel ko de ye o ça c'est la personne de Choguel c'est-à-dire man di ye fura t'o la koyi sinon lorsque Choguel est venu Choguel mana ni impéricoloration. Bien vrai qu'il est président d'un parti politique, mais c'est à travers le M5 qu'il a été désigné. Même à la primature là-bas, il faut. Je ne suis pas j'ai pas été désigné par le MPR, mais M5 il est désigné. Bon, une fois qu'il est désigné par le M5, il est premier ministre de tous les Maliens. Maliens Beka premier ministre. Mais malheureusement, parti politique de Choguel Bob MPR minan kɔnɔ u tɛ k'a ye ni Mali premier ministre ye u bɛ k'a ye ni MPR président ye o de bɛ ka ni gɛlɛya o sinon depuis Choguel nana an ye coup d'état kɛra avec Bandao a fait 9 mois lorsque Assimi est venu avec Choguel mais bɛɛ voilà kɔnɔdimi tɛ o ɲɛdimi de don mais tout le monde voit la réalité bɛɛ ye changement ye o donc mais moi je pense que ni furufuru sama-samali ninnu c'est-à-dire an bɛ yɔrɔ min na c'est pas utile nafa t'a la quoi nafa foyi t'a la c'est-à-dire fɛn kelen bɛ yen o b'an bɛɛ sanfɛ n'o ye jamana in ye o jamana in n'an y'an miiri jamana in na an yɛrɛ ka nafa ye min ye i kelen ka nafa i kan'o jateminɛ jamana ka nafa jateminɛ Bagi y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na a ko ni bɛɛ y'i ka yɛrɛfɛn bɔ jamana ko la ko jamana bɛ jɔ n yɛrɛ bɛ n bɛ mun sɔrɔ ne bɛ mun sɔrɔ n'o bɔra jamana ko la k'a kɛ ko jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na jamana bɛ jɔ donc moi je pense que an kan ka baara kɛ n'o hakilina de ye. ok baasi tɛ Ousmane Bakari e bɔra ka tɔw mɛn sisan nɔ i bɛ mun sɔrɔ ka fara o ta kan. bon le constat kɔlɔsili dɔ bɛ yen fɔlɔ parce que an bɛ ɲɔgɔn jalaki hukumu kɔnɔna la quoi ne hakili la an ka bɔ o kɔnɔ déjà an ka a jateminɛ an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na sinon transition y'a dama gɛlɛya ye a kɛra ni premier ministre dɔ ye a kɛra ni dɔ ye fɛn fɛn ye transition ye bɛɛ b'a dɔn ko kɔni gɛlɛya b'a kɔnɔna la a gɛlɛya a bɛ malidenw kan bi parce que n'i ye fɛnw jateminɛ i b'a ye k'a fɔ sɛgɛnw kɔni juguyara donc an tɛna don o kuma ninnu na mais ne bolo ale y'a ka kuma daminɛ ni kuma fɔlɔ min ye o de sinsinnen don an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma e yɛrɛ ye ɲininkali kɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo di mais depuis fɛn in daminɛ la hakili la yɛlɛma ye dɔnsen dɔ fɔ mɔgɔw ye parti yɛlɛma depuis a daminɛ fɔlɔfɔlɔ o dɔnsen jumɛn parti politique mɔgɔw anw ka jigin an k'an sebɔ fɛn fɛn ye mara yɔrɔ ye transition in kɔnɔna la an ka jago an k'o to mɔgɔ wɛrɛw bolo comme bɛɛ b'a la k'a fɔ ko parti politique mɔgɔw de bɛ ka tiɲɛli kɛ
an ka to mɔgɔ wɛrɛ fana bolo olu ka transition ye olu ka gérer u ka baara ka boloda an k'u dɛmɛ o kɔnɔla la mais o kɔnɔla la a kun kan ka kɛ ni tiɲɛ dɔw fana ye tiɲɛ fɔlɔ ye min ye an bɛnna délai minnu kan an bɛnna kan ka fɔ transition kun ye kalo 18 de o kalo 18 cogo bɛɛ kun kan ka kɛ pour que ka o timɛ mais kow nana don fɛnw senkɔrɔ o kalo 18 ma se ka timɛ o nana ni gɛlɛya wɛrɛw ye coup d'état wɛrɛ kɛrɛla ka don coup d'état kɔrɔlen kɔnɔ o kɛra dɔwɛrɛ ka fara gɛlɛya dɔ kɔrɔlen tun bɛ dɔwɛrɛ farala o kan donc depuis waati an yɛlɛma mɔgɔw ko an parti politique mɔgɔ an ka segin an bɛ min kɛ ka segin ka taa an ka basew kɛrɛfɛ ka taa togodaw la ka taa cerclew la ka taa région na ka taa parti kuma f'u ye ka taa jamana kuma f'u ye ka transition dɛmɛni kuma fɔ u ye hakili la bɛɛ bɛ kuma ni i dɔnfɛn de parce que ne bɛ parti yɛlɛma de dɔn n b'o kɔnɔna la anw ye min kɛ transition kɔnɔna la an bɛ ka continuer ka min kɛ transition kɔnɔna la o y'o de n'i y'a jateminɛ waati min na embargo tun bɛ mɔgɔw kan parce que parti politique ka baara dɔ fana ye o ye ni gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan ka s'u ma u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na an ka parti an y'a essayer ka dɛmɛ dɔ ta ka di hali population ma. O dɛmɛ jumɛn ye? O dɛmɛ o ye ka se ka hali sunkalo waati ka mɔgɔw dɛmɛ ni sukaro ni malo ni fɛnw ye pour que vraiment parce que an yɛrɛ y'a ye sunkalo ni embargo faralen ɲɔgɔn kan gɛlɛya barika bonyana donc an seko kɛra hakɛ ni mun ye o taara jɔ fɔ miliyɔn 60 ɲɔgɔn an y'o dɛmɛ kɔni lase an ye Serifula télé yɛrɛ wele a hukumu caman na aw sera a kɛnɛ kan ka tila ka reportage ka tila k'a yira maliyɛnw na o kɔfɛ an ka député minnu tun bɛ assemblée kɔnɔ Musa Mara ani Asani Sidibe olu fana jɛra u sara kɔ ka fɔ u bɛ denmisɛnninw dɛmɛ ani musow parce que n'i y'a jateminɛ an balakaw de sɛgɛnnen don nin waati in na kosɛbɛ ani denmisɛnninw minnu fana tɛ ka baara sɔrɔ o bɛɛ bɛ tila ka laban ni an balakaw ka dɛmɛ sɛgɛn ye donc an bɛ denmisɛnninw dɛmɛ ani an balakaw u bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na donc olu fana jɛra u ka sara kɔ komi assemblée cira u ye mɔgɔ fana ɲini mun bɛ se ka continuer ni o baara ye an continuera n'o ye fo ka taa se denmisɛnnin 100 ou bien ani musow hakɛ u faralen ɲɔgɔn kan a bɛ se fɔ mɔgɔ 100 hakɛ la ka baara ɲini ka di o ma o hakɛ fana n'i y'o jateminɛ o bɛ se fɔ miliyɔn 40 ɲɔgɔn na o bɛɛ n'a ta anw yɛrɛ an bɛ wuli an b'an farikolo doni an bɛ taa fɔ cercle kɔnɔna la an bɛ taa commune kɔnɔna la ka taa mɔgɔw lamɛn gɛlɛya minnu bɛ u kan pour que don n'a nataw la a gɛlɛya in kana bala an na parce que an bolo a mana kɛ cogo o cogo transition in bɛna ban hɛrɛ la a bɛna ban baden na o kan ka kɛ ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ comme n y'a fɔ parti politique bɛɛ lajɛlen kan ka jɔ ni o fɛɛrɛ de fɛɛrɛ fɔlɔ tɛ dɔwɛrɛ ye Segu Ɲami y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la o ye ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye tiɲɛ bɛ fɔ ɲɔgɔn ye bonya kɔnɔna la parce que baara dɔw bɛ ka kɛ i b'a sɔrɔ fili b'o olu kɔnɔna la n'an y'o fili fɛn fɛn an b'a fɔ anw yɛrɛ wulila kɛnɛ o kɛnɛ kan ministre min bɛ yen bi n'a a tɔgɔ ye ko premier ministre bi ni a bɛ intérim na an n'o ye baara caman kɛ depuis a fɛn daminɛ an taara an ka hakilinaw di hakili la parti politique caman taara i ka hakilina di o niveau la o waati ministre yɛrɛ ni parti politique kun bɛnna fɛn caman na furugufurugu caman tun bɛ yen an tun ye solution sɔrɔ olu bɛɛ la an tun avancera mais o bɛɛ n'a ta gɛlɛya wɛrɛw nana comme n y'a fɔ cogo min na donc parti politique kɔni an jɔyɔrɔ ka bon nin transition in na an jɔyɔrɔ ka bon fana dɔwɛrɛ la o tɛ mun ye parce que n y'a fɔ cogo min na an bɛ kuma minnu fɔ mɔgɔw t'a faamu kuma bɛɛ la i y'a sɔrɔ réseaux sociaux kan u bɛ mɔgɔw monter ka bila an na bɛɛ kɔni bɛ ka parti politique dɔrɔn de neni sisan an ye kuma caman fɔ voilà kuma caman bɛ ka fɔ donc o fana bɛɛ politiques de ye faut que mɔgɔw ka faamu dɔwɛrɛ tɛ pour que ka se ka parti politique ninnu mangoya olu yɛrɛ ka se ka o place ninnu occuper o fana y'a dama problème ye sinon depuis a daminɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu ko ko ka parti politique bila kɛrɛfɛ anw de don mais o bɛɛ n'a ta est ce que parti politique bɛɛ mabɔra fanga gestion na o ma kɛ o mɔgɔ dɔw nana a dira olu ma mais a bɛ niveau min na bi hakili la tiɲɛ bɛ ka segin anw ma dɔɔni dɔɔni parce que n'i y'a wayi ɲɛmɔgɔ foyi tɛ yen bi n'i y'a tɔnba faso tɔnba 3 ta min ye assemblée min ye gouvernement ye min ye président de la transition ye bi a ɲɛmɔgɔ bɛɛ ye sɔrɔsiw de ye donc c'est comme si anw ye fɛn fɔlɔ min fɔ c'est vrai que premier ministre min bɛ yen bi hali bi a ma sɛmɛntiya ka fɔ a ma sinsin ka fɔ hali le premier ministre ye mais ko n'a tagabolo de nana n'a ye k'a yira k'a fɔ anw tun bɛ sira min kan c'est comme tiɲɛ bɛ ka segin an ma dɔɔni dɔɔni quoi donc nin waati in ne bolo vraiment parti politique mɔgɔw an ka segin an ka baara ye min ye ka mɔgɔw fana ladamu o de y'a to an ka académie bɛ yen ni o ye parti yɛrɛ ka kalanso ye o bɛ sen kan a mɛnna
o fana bɛ ka mɔgɔw dege kalafiliw cogoya la sariya minnu bɛ ka ta jamana kɔnɔ ka se ka an ka ɲɛmɔgɔw ka se ka se u ma k'u bɛɛ lajɛlen bɔ hali an ka cercle kɔnɔna la ka na pour que ka se k'u nin fɛn ninnu ɲɛf'u ɲɛna pour que u ka se ka kalan u ka se ka jamana yɛrɛ sariya fana bɛɛ dɔn fɛn fɛn bɛ kalafili sira kan donc o baara ninnu anw ɲɛsinnen bɛ o de ma nin waati in na mais an ɲɛsinnen tɛ ka se ka boli ka fanga ɲini pour que a bɛ se ka k'an ta ye cogo min na an ɲɛsinnen t'o ma an ɲɛsinnen tɛ ka se ka a ɲɛɲini ka don gouvernement na cogo o cogo an ɲɛsinnen t'o ma parce que an k'o to mɔgɔ wɛrɛ bolo an ɲɛsinnen tɛ fana ka se ka kɛ cogo bɛɛ la an ka don CNT kɔnɔna la ni o fana bɛ se ka na ni fɛn min yɛrɛ bɛ jamana yɛrɛ nafasɔrɔ sira tɔ bɛ nagasi parce que an bɛ waati min na sisan n'a fɔra ko ka dɔ fara CNT mɔgɔ hakɛ kan i bɛna ye k'a fɔ dɔ bɛ fara jamana ka musaka bɔta de kan alors que an bɛ k'a jateminɛ jamana yɛrɛ dɛsɛlen don ka musaka ninnu bɛɛ lajɛlen ta mais ni nana mɔgɔ wɛrɛw fara o kan ka parti politique wɛrɛw mɔgɔw ta ka tila k'olu fara o kan tuguni a bɛna kɛ problème ye mais an kɔni n'an ka hakilinaw bɛ yen n'u y'an wele an bɛ boli ka na an b'an hakilinaw d'u ma an b'a kɛ ni tilennenya ye an b'a kɛ ni ladiriya ye an b'a kɛ ni ŋaniya ɲumanya ye an b'o sira de kan o de y'a to an hakili la an bɛ se ka transition dɛmɛ o cogoya in na quoi. Ok Baki i bɔra ka Ousmane lamɛn sisan nɔ ale ka parti olu bɛ ka baara min kɛ transition kɔnɔna na ka se o ɲɛfɔ mɔgɔw ye surtout an y'a fɔ parti politique yɛrɛ jɔsen ye jumɛn ye transition in kɔnɔna na donc olu bɔra k'a fɔ olu bɛ ka baara min nka an ye k'a fɔ nin wagati laban in na parti politique ka kuma cayalen n'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la i b'a fɔ u tɛ ka bɛn ko la hali EJ min yɛrɛ fɔra ko u bɛna fɔ ma se ka bɛn ko la kuma cayalen don a ko la donc an yɛrɛ bolo nin wagati nin na yɛlɛma yi bɔra ka min kɛ sisan parti bɛɛ tun ka continuer o sira de kan wa. Traoré mi kɛ kuma in jaabi nka peut-être yan'o cɛ rapidement n bɛ Segunyan mɛn ka yɔrɔ dɔw fɛngɛ n'a a ka mɛn ne yɛrɛ ka entité ko ma tiɲɛ don a ka ca Ala fɛ waati tɛmɛnenw na bɛɛ tun bɛ ye RPDM la nka bi n tɛ RPDM o ka hukumu kɔnɔ o ye ko min ni n tɛna fɔ n ko n b'o fɔ yan nka o jɛlen don k'a fɔ ko n bɛ RPDM kɔnɔ n tɛ RPDM kɔnɔ hakilina min ni n bɛ o de la waleya politique ko ta fan fɛ o de ye hakilina min ni n bɛ a fɔ waati bɛɛ dekun bɛ waati min na parti politique kan ka se ka miirina sɔrɔ o yɛrɛ de ye parti politique ya yɛrɛ yɔrɔ ye quoi c'est à dire que papier in tɛ min ni fɛn o tɛ o ye k'a fɔ dekun min parce que fɛn bɛɛ ye ko jamana kɔnɔdenw dekun min bɛ waati min na i bɛ se ka hakilina min sɔrɔ o bɛ se ka don ba la cogo min na i kelen tɛ se mais o bɛ dayɛlɛ cogo min na ni tɔw ye je pense o de kan ka se ka kɛ parti politique tagabolo ye mais n tun bɛ k'o de sinsin k'a fɔ ko hali n'i ye kumaw lamɛn sisan i b'a ye k'a fɔ ni parti politique min kumana o b'a essayer ka ale ka position ale ka bienfait c'est à dire que ale ka yeko ɲuman o situation normale de mais u ko ko an bɛ transition kɔnɔ k'an tɛ situation normale la mais o fɔli ka nɔgɔn mais parti politique yɛrɛ kan ka se ka o lawaleya cogo min na k'a yira k'a fɔ lui-même a conscience k'a fɔ k'an tɛ situation normale kɔnɔ je pense que hali ni plateau in kan an tɛ k'o ye fɔlɔ ne ye fɛn min fɔ c'est extrêmement important et a fɔlɔfɔlɔ dɔ ye i y'a fɔ sisan nɔ ko EJ sigili la comme aw bɛ se k'a faamu hali n'an ka parti politique tun ye 500 de ye hali ni parti politique tun ye 1000 de ye k'a fɔ ko bi an ka jamana kɔnɔ a fɔra ko olu de ka se ka jɛ ko ka mɔgɔ 2 ou bien mɔgɔ 3 ka o di u tɔgɔ la a bɛ se ka faamu cogo di k'a fɔ ko jamana yɛrɛ dun gɛlɛya yɛrɛ cogoya bolo an dun b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko militaire olu bɛ yan nɔ u bɛ transition kɔnɔ ko nka ko waati kunkurun don olu kan ka se ka dɛmɛ baara ka kɛ politique mɔgɔw tɛ sen bɔ a la u sen bɛ don a la de mais a bɛ kɛ sira de kan sira min ni an bɛ an ka fɛn partisan an nagakɔrɔ kelen in an bɛ o de to kɔfɛ dɔɔni ka na sisan nɔ k'a essayer ka militaire ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ o waati na sisan nɔ ka an bɔ nin kɔnɔ parce que an bɛ tila ka bin fɛn démocratique de kɔnɔ a k'a sɔrɔ minɛn min ni o bɛ n'o minɛn to yen o ye minɛn an bɛɛ jɛra ka minɛn min dilan mun b'an permettre an ka continuer je pense au défi fɔlɔ min bɛ parti politique bolo ka se ka ɲɔgɔn accepter fɔlɔ k'a fɔ on a conscience que nin bɛ nin cogoya la an bɛ ɲɔgɔn accepter an bɛ ko dɔw to yen an bɛ sɔrɔ ka taa ni nin sira ye n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔna na munna EJ ta in bloquera n'i ye hali o fɛn cogoya ye mun bɛ fɔ ko parti ko fɔlɔ u ka représentativité o kɔfɛ ko regroupement politique o kɔfɛ n ko tuguni ko ka na ni critère ye ko ka mɔgɔ dɔ désigner o kɔfɛ tuguni ko tirage au sort ainsi de suite mais hali ne yɛrɛ ye nin ye ko parti politique yɛrɛ bɛ nin kuma de ta k'a fɔ bi kɛnɛ kan mais a b'a yira déjà k'a fɔ ko gɛlɛyaba belebelew bɛ yen parce que fɛn fɔlɔ min kun n'o kan ka na ɲɛfɛ nin na o ye n'an ye jamana gɛlɛya lajɛ k'an bɛɛ b'an ka parti politique an b'o couleur ninnu to yen fɔlɔ an b'a fɔ bon mettons les critères de compétence en avant an ka jɛ an k'o définir ɲɔgɔn fɛ n'an y'o définir ɲɔgɔn fɛ u ka kɛ sariya kɔnɔ u ka kɛ jɛlenya la an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ o mana kɛ hali ni parti fitinin kelen de bɛ an fɛ yen nɔ ni mɔgɔ b'o kɔnɔ o mɔgɔ min an bɛ
bɛ ladiriya ni cɛsiri ni dɔnniya ni fɛn min nɔfɛ ka se ka taa parti politique jɔyɔrɔ fa SG kɔnɔ n'o b'o la an bɛ jɛ k'o tigi fɛngɛ pour que ale bɛ taa ka t'o baara min kɛ parti politique tɔgɔ la o ka kɛ ka ɲa o kɔfɛ retombées min bɛ na o de bɛ bin parti politique bɛɛ lajɛlen ka baara kɛcogo ma parce que olu de bɛ na jɛ sisan nɔ minɛn bɛ dilan cogo min na k'o bɛ matarafa cogo min na k'o baara kɛ donc pour moi ne ka m'o yɔrɔ in de ma c'est à dire que ne bɛ yɔrɔ min na bi bi na n y'o de fɔ transition kɔnɔ ne ka faamuyali la o de ye parti politique o de y'a défi fɔlɔ ye olu yɛrɛ ka se ka ɲɔgɔn accepter ka bɔ représentativité in kɔnɔna na ka bɔ ɲɔgɔn lagosi kɔnɔna na k'a fɔ ah ne ye na sisan nɔ ouais tout ce qui était là depuis après Moussa Traoré k'olu u si ma baara kɛ ainsi de suite olu bɛɛ bɛ to yen IBK est parti ala ka hinɛ la o banna ATT c'est pareil c'est à dire que le PM question de personnes pour moi tout ça là doit être à mon avis olu bɛɛ kan ka to kɛrɛfɛ fɔlɔ mais ça doit nous servir de leçon k'a dɔn ah gɛlɛya min bɔra o kɔnɔ an kan ka kɛ cogo la o de kana sɔrɔ an ka baaraw kɔnɔ sisan donc en clair ce que je vais dire et préciser o de ye k'a fɔ il n'est pas acceptable c'est à dire que a man kan tɛ bi k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔdenw kan gɛlɛya min bɛ jamana kan a dun dɔrɔn n'i y'a binne o gɛlɛya kɔnɔ parce que hali bi n y'a fɔ cogo min na ni parti politique tun y'u ka rôle jouer a ɲɛ ma k'a fɔ ko a tiɲɛ don an b'a nagakɔrɔ kɛlɛ kɛ nka an b'a dɔn k'a fɔ bateau Mali la n'an m'a kɛ ka ɲɛ n'a taara sira dɔ kan a kɔlɔlɔ bɛ tila k'an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ n'o tun kɛra an tɛ se nin ma mais une fois qu'an sera nin ma sisan nɔ an kan ka se ka cɛsiri fɛnɛ k'a kɛ cogoya la a bɔcogo ɲuman dala kuma in tɛ dɛ j'entends des vœux ça vœu tɛ dɔwɛrɛ k'a fɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour moi c'est un vœu an bolo di ɲɔgɔn ma cogo di an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan mais a bɛ kɛ cogo di k'a fɔ ah ouais premier ministre dɔ bɛ yen sisan nɔ par intérim o ye mɔgɔ min ni a bɛ parti politique la a bɛ kuma ni fɛnw ye mais lamɛnni in tɛ o k'aw sigi ka kuma ne ye k'o lamɛnni in tɛ o kɛ bɛ mun fɔ e k'a fɔ aw ka se ka sigi hakilinaw ka di ɲɔgɔn ma c'est déjà très bon sigili ka kɛ ka kuma mais ko baara ka bɔ o kɔnɔ baara min aw bɛ jɛ k'o lawaleya ɲɔgɔn fɛ pour l'intérêt en fait de tout le monde parce que ni o ma kɛ qu'est-ce qui va arriver n bɛ fɛ ka o de ye n ka deuxième point n bɛna da don o kɔnɔ ni parti politique jɔyɔrɔ ma fa ni parti politique m'u assumer k'u ɲɔgɔn accepter pour que u bɛ ka essayer ka ni ko k'u bɛ ka essayer c'est minnu b'a fɔ k'u bɛ parti politique lagosi population min n'u diminen bɛ parti politique dɔw kɔrɔ waati dɔw yanni olu yɛrɛ dama ka to farafarali la ni ɲɔgɔn cɛ n'olu bɛnna ko la ka fɛn dɔ yira à mon avis ça rassure d'abord je dis population a kɛra bɔrɔ o bɔrɔ ye a kɛra militant o militant mun ye a b'u la rassurer k'a fɔ ah ninnu filɛ tiɲɛ don an bɛɛ bɛ tɔn kɔnɔ tɔn minnu tɛ kelen ye nka o bɛɛ sɔnna ma bi k'a fɔ ah jamana ko bɛ yɔrɔ min na dɛ ni kan ka kɛ sira in ye bi je pense que o ye leçon ye mun bɛ se tɔndenw bɛɛ kelen kelen ma ni jamana kɔnɔdenw bɛ fɔ ne ko n k'o de bɛ na ni danaya ye parce que ni jamana kɔnɔdenw ye danaya ta dɔrɔn ka d'u ka parti politique kan dɔrɔn o de ye démocratie réussite yɔrɔ ye nka tant que jamana kɔnɔdenw bɛ commencer k'u bɛ ɲugun ou bien ka continuer k'u bɛ ɲugun u ka parti politique la i y'o kɛ jamana o jamana ye démocratie kɔnɔna na gɛlɛya bɛ yen nɔ donc j'ai dit que il est impératif que cogoya ka se ka sɔrɔ la n bɛ fɛ ka yɔrɔ min fɔ n ko ye risque belebele dɔ ye ni an ma nin kɛ ka transition de ma baara bɛɛ la pour moi ne bolo activité foyi man kan tɛ ka kɛ transition kɔnɔ k'a fɔ ko parti politique tɛ mun accompagner mais o b'a sɔrɔ déjà u yɛrɛ bɛnna ko la u bɛ bɛn ko la wa fɛn o fɛn min n'a bɛ kɛ u kan ka lamɛn wa u kan ka se ka mɔgɔ bila a baara kan ka kɛ u sen ka don a la n y'a fɔ cogo min na o de b'an permettre an bɛ taa transition abouti k'a sɔrɔ minɛn bɛ yen minɛn minnu bɛ yen ni politique mɔgɔw yɛrɛ b'u yɛrɛ y'a kɔnɔ ni politique kɛcogo ɲuman n'o bɛ k'a kɔnɔ pour que an ye gɛlɛya min ye an kana bin o kɔnɔ tuguni a bɛ na fɛn min empêcher i b'o dɔn o ye k'a fɔ minnu n'u bɛ fanga la bi u tɛna don calcul kɔnɔ quoi k'a fɔ ah ni ne ko n ko n bɛ taa sisan nɔ n bɛna di jɔn ma parce qu'il faut reconnaître que an bɛ yɔrɔ min na ko bi on est dans une situation de crise mɔgɔ bɛ mun fɛ n'o bɛ ka jamana kɔnɔdenw caman fɛn bɛ o ye k'a fɔ la dignité retrouvée c'est vrai mais n'an bɔra transition kɔnɔ en réalité a bɛ don état normal de kɔnɔna na yen nɔ ce ne sont pas des propos ce ne sont pas des c'est-à-dire que kuma ni fɛnw tɛ discours ni fɛnw tɛ o ɲɛnabɔ o yɔrɔ la tuguni là-bas i ni jamana wɛrɛw bɛ baara kɛ cogo di aw jamana kɔnɔdenw bɛ baara kɛ cogo di hakilinaw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di ainsi de suite donc ce qu'il faut éviter c'est que on n'arrive pas transition laban tɛ élection in dɔrɔn ye ni parti politique miirila o dɔrɔn de la je pense que o bɛna kɛ problème parce que n'u boli élection in nɔfɛ k'a sɔrɔ olu kan ka base politique min kɛ yɛrɛ bolo u bɛ ka boli élection ko de la sisan non kuma fɔli de don u kana bin a kɔnɔ je ne dis pas n tɛ se k'a fɔ bi k'a fɔ k'u bɛ ka don o kɔnɔ non mais u kana bin o de kɔnɔ u kan ka concentrer yɔrɔ min kan bi d'abord leur entente aider la transition à ce que à chaque étape les partis politiques soient présents mais ni parti politique bɛ kɛ yen nɔ n y'a fɔ cogo min na je suis en train de me répandre peut-être nin y'a siɲɛ sabanan ye n'u bɛ kɛ yen nɔ olu ka baara a bɛ kɛ ni maa ye maa minnu ni jamana kɔnɔdenw tɛ se ka ɲugun la cogoya si o de b'an garanti élection mana kɛ cogoya o cogoya min na an bɛ se a ma minɛn kɔnɔ minɛn min ni basigi minɛn don o de b'a kɛ fɛnɛ mɔgɔ minnu n'u bɛ fanga la o tɛ bi kalikuni kɔnɔ o tɛna siran parce que olu fɛnɛ sɛmɛyɔrɔ ye peuple de ye bi n'u ɲɛ b'a la ko peuple yɛrɛ ni parti politique ko danaya bɛ ka sinsin ni ɲɔgɔn cɛ o ye sira mun ye tuguni o kɔrɔ ye an bɛ kɛ an maliyɛn dama yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mais n'an m'an jɔyɔrɔ fa n'an taara se élection ma ka sɔrɔ parti politique b'u ka nagakɔrɔ kɛlɛ la l'inconvénient est que minnu bɛ fanga la u bɛna essayer k'a lajɛ olu la sisan nɔ u bɛna taa jɔn fɛ
fan fɛ o ye calcul min forcément n'o tɛ jamana arrangé à mon avis parce que n bolo Mali kura o ye an bɛ fɛ ka taa minɛn kɔnɔ minɛn min ni an ka bɛɛ fanga n'a bɛ kɛ ka kɛɲɛ ni jamana kɔnɔdenw ye minnu ni danaya bɛ se ka da o kan ni cɛsirikɛlaw don baara min ni o tora kɔ o kana bila ɲɛfɛ baara ka kɛ jamana kɔnɔdenw u ka se ka nisɔndiya jamana kɔnɔdenw u ka se ka yiriwa sɔrɔ jamana yɛrɛ ka lafiya à mon avis c'est extrêmement déterminant. Ok, basi tɛ Seku Ɲame est-ce que aw yɛrɛ politique mɔgɔw ka bɛnbaliya de tiga nin ko tɔ juguya aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que sabula bi bi na on dirait population yɛrɛ dalen tɛ aw la bilen yɛrɛ parce que aw bɔra k'a fɔ kuma la ko chaque fois u b'a fɔ politique mɔgɔw de y'a bɛɛ cɛ mais aw yɛrɛ parce que i b'a fɔ k'aw bɛ place ko kɛlɛ de la chaque fois transition karisa ma ɲi karisa ka bɔ yen donc est ce que o de baara ɲɔ ɲinen t'aw bolo kosɛbɛ ka tɛmɛ min ye baara yɛrɛ kan n'o ye transition dɛmɛni ye. I b'a dɔn ni Tarawele ne ye mɔgɔ ye n bɛ assumer kuma bɛɛ la ne tɛ i la ni jo tɛ mun na n b'a fɔ n jo t'a la ni n ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ n b'a fɔ nin tiɲɛna n bolo ni mun ɲɛna n b'a fɔ ɲɛna o bɛ ne kun kan a bɛ maa wɛrɛ kun kan n b'a fɔ cogo kelen na parce que o de la a bɛ fɔ ni ko bi hali yɛrɛ kun kan a tiɲɛ fɔ o de ka ɲi mais mun y'anw ka fangaw tiɲɛ Mali la hakili bɛ Ala ma hinɛ na ATT ka kuma dɔ la a ko bɛɛ ko ATT an bɛ sa i nɔfɛ nka don min wuli kɛra ATT nɔfɛ a bɔcogo Mali la ka taa Sénégal an ye maa dama mun ye ka sa a nɔfɛ a ka dɔgɔn IBK Ala ma hinɛ n'a la a ka fanga kɔnɔna la ne ye kuma dɔw f'i ɲɛna n ko ministre 106 in na anw ka 32 de b'a la anw dun de kun ka parti a fɔra k'anw de bɛ fanga la mais pourtant premier ministre 6 in na kelen dɔrɔn de kun ye RPM ye a 5 tɔw bɛɛ bɔra yɔrɔ wɛrɛ IBK ka fanga fana bɛɛ kɛra o cogo kelen na o de la n ko maaw ka assumer n'an ma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛn de c'est-à-dire malien caman bɛ yen an tɛ bɛɛ bɔgɔ bɛrɛ kelen na mais dɔw de bɛ yen a u taabolo don ni fanga o fanga nana u bɛ birifini dɔw don u yɛrɛ la ka tugu o fanga kɔ n'o fanga tiɲɛna waati min u b'o birifini bila u bɛ taa birifini kura ta wa mun tiɲɛna o fanga kɔnɔ u b'u yɛrɛ désolidariser ka bɔ o kɔnɔ k'a fɔ ko an kumana a fɛ a ma lamɛn an y'a conseiller a ma lamɛn karisa yɛrɛ tɛ maa lamɛn mais o ɲɔgɔn caman caman de tun bɛ IBK kɔ e k'a lajɛ kɛ IBK ka fanga binnen n'o y'an ka fanga ye ani bi cɛ i bɛ jɔnniw ye plateau téléw kan i bɛ jɔnniw ye foraw la i bɛ jɔnniw ye conférencew la hali bi ka hakilinaw an ye minnu kɛ k'a défend minnu tiɲɛna an bolo k'a fɔ nin tiɲɛna a yafa an ma nka anw de bɛ k'a kɛ a tɔ o bɛ min donc tɔw bɛ aw bila e m'a mɛn sisan hali MPR mɔgɔw da k'olu ye san 1 ni dɔɔni min kɛ Sogɛl ye mun kɛ IBK ka ministériya la k'olu b'o de défend k'olu tɛ se ka régime défend an m'o kuma fɔ mais pourtant o de la Sogɛl man kɛnɛ n kun t'a fɛ ka don fɛnw dɔ la mais il était porte-parole du gouvernement waati min opposant kun bɛ ka bɔ alama opposant kun bɛ ka bɔ Faransi ka na IBK de kun bɛ ka bɔ Faransi ka na opposant kun b'a kunbɛn ni trakiw ni fɛnw ye maa min bɔra IBK ka ministre la k'a fɔ IBK ye tile de n'a bɔra a yelen hali n'i taara i dɔgɔ i ka signé kɔnɔna la ko yelen b'i sɔrɔ n ko Sogɛl de y'o fɔ IBK ma o majamu ni ye SRP mɔgɔw de y'o fɔ wa et bi o Sogɛl kelen ka parti maaw olu ko b'u désolidariser problème t'a la anw de ka IBK don an bɛ jɔ a kɔrɔ mun tiɲɛna an bɛ jɔ a kɔrɔ wa an bɛ yafa deli kɛ maliyɛnw fɛ fɛn min tiɲɛna an bolo maliyɛnw ka yafa an ma mais mun ɲɛna fana u ka sɔn k'o fɔ an ka jɛ k'a dilan ɲɔgɔn fɛ mais ni MPR mɔgɔw ko an tɛ Sogɛl fɛ kuma in ka girin dɛ wallahi foyi t'an kɔnɔ ka taara Sogɛl mais Mali premier ministre don n'a bɛ Mali baara la a bilala mission dɔ de la o mission kɔnɔna la ni hakili jiginna Sogɛl ma kolokolo da maaw kan yan dɛ maaw k'u hakili lajigin dɛ hali an kana taa IBK ka waati la an kana transition yɛrɛ kɔnɔna la ni transition kelen in kɔnɔ yan bandaw ni Mukutari Wale ma lafiya Sogɛl bolo ah bon mais est-ce que o waati pour autant a fɔra k'a fɔ ko Sogɛl tɛ bandaw fɛ est-ce que a fɔra k'a tɛ Mukutari Wale fɛ non parce que u ka taabolo dɔw de tun bɛ yen a yɛrɛ bolo minnu taabolo minnu man ɲi a tun bɛ k'olu de dénoncer ne bolo o ye hakilina kɛlɛ de ye mais o tɛ k'i tɛ karisa fɛ ne t'a jalaki ko parce que a ye olu critique ninnu kɛ mais n bolo a y'a kɛ parce que a hakilina don k'a fɔ u tun bɛ taabolo min ka taabolo in man ɲi an ka kɛ a ka kuma in yɛrɛ anw tɛ Sogɛl fɛ yalima M5 Mali kura min créera o mɔgɔ ninnu olu fana tɛ Sogɛl fɛ yan ɲininkali gɛlɛn olu minnu n'a jɛra ka bɔlɔnfɛ taama kɛ ka fanga kɔrɔ bi olu maaw bɛɛ yɔrɔ janyana la maa joli Koniba ninnu Maramsi Kayatuso ninnu Modibo Sidibe ninnu Mohamed Ali Bacili ninnu
mais imam dit ko munu nya hala accepter ka silence garder mais ni wakati labana ay ka fo depuis président par intérim sigira droit aw makuna folo ko kuma ko cha effectivement na fi ko mena aller au niveau là na man ko ba man ko ne ko de ni mu nyana transition ko na ya fa nyina ka sogel to ya na ka bana ali bi aller de premier ministre mais ya na ka bana ay action munu ke nu nyena cadre décence niveau là on nous féliciter en nous mais nous munu manye amba fo ni ma orla ko anga tinye fo ni transition demeni o fana ye tinye fo do debo o fana yo ni be ma deme be tinye de fayo mais do yalla dege munna ni ma mbe fanga la wati mi anka sondro ka tukako anka kuma unna munna mo anofe mar mu manya anka son ka tukako na tinye na anga tlaka boli ka fo akumbe tinye an kunte do de lord la an tod la an bi deme ni mu nyena ba fa nyena ni yoro minute nye kanga fiye ni ko be ka tinye an bi deme ni tinye fo ya wala sa abu bara la ni wakati na transition amu bara la mena fi nyena ay do jume ko se ka do cadre de sanzi sikile parce que ne ka parti an ka regroupement ambe cadre ko namba nyire yoko ani transition deme ni hakil na chamanye anya gafe udlan ka chuma tabulu chaman ka lakana bola baloko gele ya bola basigi politique sira kan obola an ye gaf sebenke ka ci premier ministre ma ka ci CNT nyemo ma Malik Jaw ma ka ci Assimi Goïta ma ka fo an ba fe ku rencontrer pour que hakilna mumbana basigi bi se kana transition kono choko mi ku bla sira nyumanka transition ka ban a nyumana ante joro nyinina ibaro bataki saban nuna Malik Jaw folo de en reçoit ale an wele kay an ka bataki yanka na an ba fo ni nyorola an reçoit an na nyoko nyanya hakilna o fay o ko fe Assimi ya reçoit kelengele présent anna fana ñoko ya me fam fleero mi premier ministre ma reso bataki nka cha sankele nye sisa bo yalma ni an ko kambulu kuma fo no yera ka fo ko no ibeta suru ta fedi sisa ko kuma o kinyete la blende kuma mbela edro u ta fedi ni ya jatemne ngumba fe ka yoro mi fo il faut que an kan assumer vraiment tant que n'a ma bonne posture nous kono anye politique mo ye mais wati do lambe politique mo ya briefing bo anna maintenant nanye briefing do indo nta si don briefing maintenant ambe politique mo temps ambu jaraki ambu fe kasoro anye re politique mo c'est-à-dire faut qu'anka bo kono parce que tambi ka jamana do ndo fudo filila ma chama mba lame sini ado beti ye terrain politique do ka yika parti ko na la oba donc ava ja karsa ere kungo kalete politique mo vous pouvez peut-être sur la deux activité politique de la biounie bila il veut qu'il y ait que maïro va faire yeka karsala mamun tisi don ulu biga kuma ka umine sinon ni ko ambeka politique briefing bla anka ke analyse simple ye amse ko mo namu ambu dland la nyokonko le problème est anka na ezila ye ezi kuma fu ningo tinyefo bagi ya fa ka kuma yero dola ko ambe nentan politique mo ante tinyefo nyoy ne de ya finyana dongodo a transition konna ka bembalia bila yirawo transition konna bembalia o ko were o nimbe parce que yira ko konna na fo do be transition fait do ta fait do de ya essayer ka do malidon kunna ka fo do te pourtant transition fait parce que ni tasa da jengena yoro me nulu ko ku be tinye fo transition yo o yoro la ou ba fo ku te transition fait bolo so ngoyele na 600 abe niveau munna mais ni eko e de ko bi mais maloboro so ni e bora al na gera dnye fambe bolo fa be do taka no an kere fe jamana o fanambe o ambe songo do yoro belaw mais ni e de ko maloboro songo do ndendo mais ni e bora sa ka songo fo e politique mo yo ba fo de quitter transition mais uta la je kuma mi fo so tinyedo do to la jere o ba fo de bora karsa de Dakar sa te transition fe baki ka kuma yoro do be na wala ko do be jamana do na munun ka dana tanka tinyedo to wa an yiri ba don fana ne o de fo ngut nyeni kera ambolo nyeli kera tinyeni kera ambe jonga tinyenu law mais anka son ka fo mun tinyena ambolo anka ya fa de jamana don fa ngombe ezi yero min nye finyena an munun fleya na fora hali dutigi yere ka dukon ni ko kika réunion ki i muso i deun ube mun ka lamo ko na la ka réunion ki ka fo ko bon si ça mba fait bi an ka réunion ki an ka du fonctionnement abe marché to mi an ka réunion ki bon ne de dutigi en ko dongoro nga dube da so 20h ni 20h c'est nga dabe so maté do aw hakilla munye ibeta suro i muso ba fa ne hakilna ni den do ba fa ne hakilna ni den ba fa ne hakilna ni hakilna bo bonyo konkoro mais est-ce que koro ka fo dude munu nu hakilna ma ke kele ku cité dutigi fe ya munu ne dutigi hakilna ma be non
parce que aw bɛɛ bɛ ɲuman kɛli de ɲini mais aw ka fɛɛrɛw tɛ kelen ye. Ok, i n'a fɔ hakilina quoi. N'o kɛra dutigi ni réunion bɛ ban e bɛ mun kɛ i b'a jateminɛ n'i ka duden ye 5 de i b'a fɔ maa 5 la 3 ka hakilina bɛnna nin ma 2 ka hakilina bɛnna nin ma bon comme 3 ta in o de ka ca bon 3 ye mun fɔ n b'o de waleya. Ok, anw ni ministre kelen ka ɲɔgɔn ye nin yɔrɔ in nafa ka bon an ni ministre kelen ka ɲɔgɔn ye eziko la parti politique hakɛ min kun b'a kɛnɛ kan maa fanba ye hakilina dɔw de fɔ ministre m'o hakilina in ta de maa fitini parti 60 ye hakilina dɔw fɔ ko ka maa 4 sugandi o cogo la nka parti 5 bɛ yen olu ko k'a kɛ sobo ye tirage au sort ministre taara parti 5 ka hakilina de ta parti 60 ka hakilina k'o bila ka tila ka taa fɔ aw bɛ ka mun lakali k'a fɔ politique mɔgɔw yɛrɛ damaw ma bɛn an ka kuma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sa tiɲɛ na an bɛ faamaw ko an bɛ transition soutenir an bɛ transition accompagner mais an kana fɔ an b'an ɲɛ tugu kuma bɛɛ kan ka kuma bɛɛ naamu ka fɛn bɛɛ ta ka ok Segu ɲamɛ n bɛ tila ka segin ka n'i ma tuguni an bɛna kɛnɛ bila téléphone cilaw ma sisan donc Laji n bɛ tila ka n'i ma tuguni Bakari Usumani Bakari n bɛ tila ka n'i fɛnɛ ma sisan nɔ Dawuda Sidibe bɛ ligne na ko Dawuda Sidibe ni su Arisu i bɛ ka wele ka bɔ min Marisu i bɛ ka wele ka bɔ min ne bɛ ka wele ka bɔ Kalabankɔrɔ sugu kɛrɛfɛ Kalabankɔrɔ sugu kɛrɛfɛla la ok basi tɛ Dawuda ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin jɔn ma ni maa 4 nin na ko Sɛgina Bacili ma Bacili Bacili Segu ɲamɛ Bacili ok ouais mais ko k'a fɔ Sɛgina Bacili na ko su an bɛ Serifula lamɛn ko su an bɛ Serifula lamɛn transition daminɛ fo bi ni kuma min b'a yɛrɛ da bi ni n'a sɔrɔ ko i tun y'o fɔ a transition daminɛ wagati la an tun bɛ ɲɛgɛn parti politique la o kuma jumɛn cadre d'échange mɔgɔw ye min u ni CEDEAO mɔgɔw ye baara min kɛ an b'a kalama e sigila ni so kelen kɔrɔ yan k'i y'a téléphone ɲɔrɔli Sahel ko Sukaro ye 2 ye o kɛra anw ɲɛna yan Sɛgina Bacili monsieur Bacili mais ce qui est sûr minnu bɛ baara la minnu tɛ baara la minnu bɛ baara la o i ka yafa deli don tɛ bi ye o e ka yafa deli don tun ye aw ta don de a y'a ye bi ka fɔ aw yera de aw bɛna yafa deli an fa an tɛ yafa aw ma bi an tɛ yafa aw ma balimakɛ de la an bɛ hakɛto ɲini kɛ a tɔgɔ ye di monsieur Bacili donc la n b'a ɲini an bɛ min fɔ Bacili an bɛ yafa ɲini fɛ an b'a ɲini min ye an filɛbagaw ye kuma gɛlɛma deli k'a fɔ Bacili ka kumaw la kuma gɛlɛma deli k'a fɔ tabali in ka nɔnɔ Bacili fɛ ni ma fili ni a bɛ jɛmu in lamɛn kosɛbɛ an bɛ min de fɔ dɔrɔn min ye an filɛbagaw ye donc u ka nɛgɛjuru ci bonya ani karama kɔnɔ ɲininkali min b'u fɛ ni ne ma ɲininkali min kɛ u bɛ se k'o ɲininkali kɛ parti ɲɛmɔgɔ ninnu na donc u mago b'o de la o de la aw yɛrɛ fana bɛ faamuyali sɔrɔ baara tagabolo la o de kama aw bɛ faamuyali sɔrɔ aw n'u ni ɲɔgɔn cɛla fana la ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la. n y'a faamu n ka kuma. allo salamu aleykum. waaleykum salam i tɔgɔ ni jamu. Mamadu Jara ka bɔ Kayi. Mamadu Jara ka bɔ Kayi. awɔ. baasi tɛ Mamadu Jara ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin jɔn ma. ɲininkali bɛ bɔ ka se politique ma in bɛɛ lajɛlen tabalikama in bɛɛ. politique mɔgɔ in bɛɛ o bɛɛ tulo b'i la. ne b'u ɲininka o. olu yɛrɛ ni Ala yɛrɛ kelen cɛ la o. Mali bɛ taabolo min kan bi. n tɛ Sukali ko la n tɛ Asimu ko la n tɛ Musa Mara ko la n tɛ maa ko la. ani a kunnama. u tɛ se ka miiri ka taasi dɔɔni ka jamana in taabolo lajɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka jɛ ka kɛlɛ kɛ wa. ou bien Maliko kɛlɛ tɛ olu bolo de. sabula ne bolo an bɛ jɛ de ka jamana difa ka intérêt ɲini. n b'i sigi kɔ dɔɔni tubabuw fɛ yen. bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛ de ka jamana Macron bɛ ka kɛlɛ min kɛ a bɛ na ka taa jo de fɛ yan. parce que a b'a ka jamana ka nafa de ɲini. mais an ka politiciens bɛ ka kɛlɛ de kɛ u ka position la de ɲini an ka sabali dɔɔni Ala yɛrɛ kama. i bɛ hakɛ to k'i kan kɔrɔta dɔɔni.
an ka sabali dɔɔni ala yɛrɛ kama. Ok. An ka Mali kanu ka tɛmɛ poche kɔnɔna in kan quoi. Ok. Parce que mɔgɔ bɛ tabali sanfɛ ne ka hakilina la dɛ. Basi tɛ mais o ye hakilina kɔni. Ne hakilina don parce que ne bolo n'u maa si tɛ jamana kɛlɛla yɔrɔ in na yan. A bɛ yafa ma dɛ n jo t'a la. Ok basi tɛ donc k'an bɛ ka i ka bɛɛ lajɛlen fo i kelen sababuya la. An b'a lajɛ tuguni ka nɛgɛjuru bila an bɛ segin a kan tuguni k'a fɔ nɛgɛjuru cilaw ye u bɛ se ka weleli kɛ ka se ka u ka ɲininkali kɛ bonya ani karama kɔnɔna na politiki mɔgɔw ninnu kan donc cogoya min na u fana bɛ se ka faamuyali sɔrɔ u ma fɛn min faamu politiki mɔgɔw ka baara tagabolo la dɔ bɛ nɛgɛjuru la n balimakɛ i ni su. Allo. Allo n balimakɛ i ni su. Awa ni su. maa i tɔgɔ ni jamu. Modibo Jara depuis Kita Gare. Modibo Jara i bɛ ka wele ka bɔ min. Kita Gare. Ah Kita. Depuis Kita Gare. Ok basi tɛ donc ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin jɔn ma. A ye ne politiki mɔgɔw de ma. Ɔhɔn ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin jɔn ma. N ka kuma bɛ sin politiki mɔgɔw bɛɛ de ma politiki mɔgɔw bɛɛ. Ok u bɛɛ tulo b'i la. Voilà politiki mɔgɔw danaya yɛrɛ de t'u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ danaya t'u ni ɲɔgɔn cɛ o population fana dalen t'u la. Bon o baara yɛrɛ ne m'a dɔn o baara bɛ kɛ cogo min na yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne m'a o baara cogoya faamuya parce que u ye danaw yɛrɛ bɛnnen tɛ population dalen t'u la fana. Ok basi tɛ donc u b'i jaabi sisan nɔ i ka nin hakilina in na. Ok dɔ bɛ wele na ko Ismail Ayidara Ismail i ni su. Ni su. I bɛ ka wele ka bɔ min. Ne bɛ ka wele de ka. Ah. Jalakɔrɔbugu. Jalakɔrɔbugu basi tɛ Ismail ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin jɔn ma. Usmane Ayidara. Usmane Ayidara. Ka bɔ Jalakɔrɔbugu. A faamuna n ko ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin jɔn ma. Voilà ɲininkali min bɛ ne bolo. Ne ka ɲininkali u bɛ ninnu politiki mɔgɔw ninnu. Ka fara anw yɛrɛ minnu ye n'an tɛ politiki mɔgɔ ye maliyɛn bɛɛ ba kelen ba kelen. Bon et puis u ka tableau u n'u bɛ sigi a ka tableau la ka kunnafoniya minnu di. U b'a di jamana de ye. U b'a di jamana kɔnɔdenw fɛnɛ ye. Bon mɔgɔ minnu ne b'u lamɛn ni se ka u encourager mɔgɔw ka n'u wele k'u dɔgɔya. Mɔgɔw ka n'u wele ka kuma dɔw fɔ kuma min bɛna dɔgɔyali sira ye. Bɛɛ b'a hakilina dɔn bɛɛ n'a ka hakilina dɔn jamana jɔ la. Ok merci o diyara n ye. U ka baara kɛ parce que Mali yɔrɔ min na k'a mago tɛ fosi la ni bɛn tɛ. Ɲɔgɔn minɛ ni bɛn de bɛ yen nɔ karisa ye sɔrɔdasi ye o karisa ye politiki mɔgɔ ye o bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma dɔrɔn an ka baara kɛ minnu tɛmɛna fɛn minnu kɛra n'u tɛmɛna o banna. An bɛ taa de faso ka taa ɲɛ an b'o de kɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'o nɔgɔya. Ala ka bɛn don maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ka maliyɛnw kan bɛn. Segu n y'a mɛn Bacili ne ye depuis Ala ka n dan m'a ye mais mɔgɔ ba sigilen don a ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna na. I y'a faamuya bɛɛ n'i ka mɔgɔ de don an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka su yɛrɛ. Amina rabi. E ta kun y'o de quoi n ka foli bɛ u bɛɛ u mɔgɔ bɛ yen nɔ. Kabali sanfɛ ani e yɛrɛ n b'a bɛɛ fo. O diyara n ye an b'i yɛrɛ fo an bɛ Jalakɔrɔji ka bɛɛ lajɛlen fo i kelen sababuya la an b'a la ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ligne kan allo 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 n balimakɛ i ni su. Salamualeykum. Waaleykum salam i tɔgɔ ni jamu. Kulibali ka bɔ Sénégal. Ah. Aliou Kulibali. Aliou Kulibali i bɛ ka wele ka bɔ min. N bɛ Sénégal. Ah. Casamance n bɛ Sénégal. Casamance Sénégal. Ok basi tɛ i bɛ hakɛ to i b'i kan kɔrɔ ta dɔɔni ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin jɔnni la. Bon ɲininkali bɛ n bolo ka ɲɛsin politiki mɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Basi tɛ kuma b'i bolo tulo b'i la. Ok an bɛ foli da bɛɛ lajɛlen ye. Parce que toujours an bɛ ka ɲini an tɛ ka sɔrɔ quoi. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sababu ɲuman kɛ an ka jamana ye. Amina rabi. Ok n ka kuma yɛrɛ bɛ mun kan komi déjà Mali kɔni t'a la fɔ a sera niveau la mɔgɔ yɛrɛ t'a de bɛ taa cogo min na. Mais politiki mɔgɔ ninnu an ka sabali politiki ko tɛ yen. Mali ko de bɛ yen sa.
le mo ambe ke yere ni ko ga ma se ma le mo bolo se mo le ko le anyo ni ga ha le di ka sa kan ka sa ma bo mal te no yoro ko ka ga mal ko de mu ni sa we anyo ko ka se ni ra bla ni fa do me ne ga tabal ka mo bela je den ko mo ni sigiro ben le sina ga non no bo je ni jena mara mali ko na na merci et Koulibaly kambe malien bela jelen fo Sénégali ni wakati na kelen sababu yala dobeli na monsieur Dougouré Nichou allo amsu ma Dougouré bi wole ka bami ko demra ma Abdoulaye Dougouré do ka bokay Abdoulaye Dougouré ka bokay oh basi te nyinigali bi bolo ka nyeshi joma mo ngali be mbolo hakilna tawdo mbolo lo nume batili la ala kuma on va faire ka donner fo la ni lo nom l'homme inverse la parce que nyauta ka to ka kuma to sena quoi ok monsieur Bagui non le la mais batili ne ay kuma do fo en fin de compte mali kono politique mo ko mo mi ne ta don tum quoi mo ko mi re politique mo ko quoi parce que anya mali fi amena les hommes politiques qui étaient sur la scène, il y a beaucoup de gens mais autres qui boira, à boire il est cabine je n'ai jamais soutenu il est mais il est cabine on boira politique là. Nous faisons attention à des gens comme ça, on a hâte tout la sauver. Parce que Hadamade n'y est pas mon fort quoi. Hadamade n'y est. Donc on voit que maintenant c'est-à-dire, amener phobie, amener phobie, je trouve que c'est clair. Est-ce que amener phobie, amophobie, agnere d'alendo là. Est-ce que amener phobie, n'amophola, est-ce que amener ka fokando. Quand il y a des niveaux de training ou le cas hakilier, donc on doit avoir la made. Parce que n'a même fille d'homme il va être nourri. Mais on a eu un peu de numéro de cabet. Effectivement, on peut nous demander quoi. Parce que il y a que technocratie mancha, n'a pas la solution nous y a là. Si nous nous gagnons à 80% des politiques nous encore nous mais nous manadoni avec aucune des politiques nous regarde. C'est la même de la politique. Et puis aligner le parti là à ce niveau de on doit présenter là, en darami n'ambe autrui. Nous faisons énormément attention, le reconnu, en gros, qu'elle est d'abla, on a problème qu'elle est. Au Mali, actuellement, problème qu'elle est, mais moi, de créer. C'est-à-dire, moi, on crée les nafabatalo. Problème, nous, de sénadé, on a qu'elle est coulier. Mais nous, on a problème qu'elle est, nous, on a qui a réformé, la bofoki que Garça a fait. Ou bien, nous, on a qu'un ni pas ma que l'un la bofoki tout fait. Bon, on a essayé de éviter, on a intégré des normes, car c'est le même que tu l'as ni faut ni ma femme, ni qu'à femme au boulot. Peut-être la fiale, n'a eu fallait. On vous sait qu'à solution sur le programme. Nous gagnons pour un nom mandé et ninde, à un bon mandé au lade. À ma hakli to la folie tout nous mettre à le béfo. O jaranye kame kayka bela jile fo kele sababu ala ale koni ale commentaire de ke donc Moussa Doumbia obeli Issa Doumbia Nichou awa Nichou Drissa Doumbia Moussa Doumbia bi wawul ka bomi abo wasolo mbugu dale kabo wasolo mbugu dani awo OK basi te ngali bi bolo ka che joma voilà ni ngali dadene bolo am na kuma o yɔrɔ kelen pe de kan ni o ye welelikɛlaw ye mɔgɔ min bɛ weleli kɛ ka politigimɔgɔw dɔgɔya tiɲɛ na an bɛ deni ka sabaliw ka n bɛ fɛ an ka tɛmɛ o kan ɲininkali min b'i bolo i k'o fɔ tɛmɛ n'a ye ɲininkali min bɛ ne bolo o ye politigi ko asimi ko u k'a bɛɛ kelen ma dɔrɔn ka jamana bila ɲɔgɔn fɛ an bɛ maliko de la donc politigimɔgɔw ni asimi bɛɛ ka sigilen kɛ fankelen an ka mali dilan o de ka di maliyɛnden bɛɛ lajɛlen
mɔgɔ ninnu an b'u fo yɛrɛ yɛrɛ de ka foli lase e yɛrɛ fana ma o diyara an ye ok merci k'an bɛ wasolon bɛɛ fo i kelen sababuya la ko dɔ wɛrɛ bɛ ligne na allo allo balimakɛ i ni su i ni su i tɔgɔ ni jamu Kasim Kulubali Kasim Kulubali i bɛ ka wele ka bɔ min n bɛ ka wele ka bɔ Lafiyabugu Bugudani na Lafiyabugu Bugudani awɔ ok baasi tɛ ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin jɔn ma ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin jɔn ma an ka plateau kan bon n bɛna kuma u mɔgɔ 4 bɛɛ de fɛ tɛmɛ n'a ye ne bɛna kuma u mɔgɔ 4 bɛɛ de fɛ ok tɛmɛ n'a ye ka na télé kɔnɔ ne bɛ min ɲini u fɛ depuis don min na an ye Faransi wele Nations Unies na fo bi mɔgɔ si ma bɔ ka kuma vraiment ne tɛ fɛ k'aw ka bɔ plateau in sanfɛ n'u ma fɔ k'u sɔnna gouvernement ka plainte ma Faransi contre la ok baasi tɛ donc i ka ɲininkali mɛnna u bɛ tila k'i jaabi sisan nɔ donc an bɛ mɔgɔ laban ta n balimakɛ i ni su i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Mamutu Berete ka bɔ Tabakɔrɔ Mamutu Berete ka bɔ min ka bɔ Tabakɔrɔ ka bɔ Tabakɔrɔ baasi tɛ ɲininkali b'i bolo ka ɲɛsin jɔn ma ɲininkali bɛ n bolo ka ɲɛsin politimɔgɔ dɔ ma u bɛɛ tulo b'i la fɛn bɛ tabali kan quoi voilà komi fɛn yɛrɛ bɛ ko parti nafa jamana ɲɛtagala ani jamana ka yiriwali la bon an bɛ hukumu kɔnɔ san sujet minnu bɛ senna san bɛɛ b'a dɔn ka ɲɛsin anw ni Côte d'Ivoire ka émissaire kun b'an fɛ yan o ye sujet sensible dɔ ye n'a bɛ se ka dankari jamana yɛrɛ ka ɲɛnamaya la bon o ka bɔ yen fɛnɛ anw ni an ye fɛnti kɛ introduit ONU la ka sababuya kɛ violation min kana jamana ani agression kala ka s'an ma an y'a ye parti politique kan ka u ka jɔyɔrɔ min fa pour que ka se ka jamana soutenir jamanadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka kɛ bloc kelen ye an ma parti politique si ka bɔ ka kuma o la ka k'u ka soutien yira yɔrɔ parti politique ka soutien ou bien u ka dɛmɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛtaga ma an b'u faamu cogoya jumɛn na o la o de tun ka ɲininkali n b'aw bɛɛ fo a ka kulemajɔ la ok Berete k'an bɛ Tabakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo i kelen sababuya la nin diyara n ye donc an b'an sen da nɛgɛjuru kan nin waati na ka nɛgɛjuru lajɔ donc ɲininkali caman kɛra wa commentaire fana kɔni kɛra donc n bɛna e fan fɛ Laji ɲininkali minnu kɛra n'i bɛ se ka jaabi di olu la fɔlɔ parce que ɲininkali adressé aw bɛɛ de la c'est vrai ok donc ɲani n ka ɲininkaliw jaabi mon co-débatteur n'o ye Seku Ɲame Bacili aw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na su in na non c'est-à-dire n b'a fɛ ka fɔ quoi le fait que a yɛrɛ sigi plateau kan su na ka yafa deli maliyɛnw fɛ voilà non bon n bɔra kalama bi donc o foli n b'o foli k'a la o ma n'a a jɛɲɔgɔn bɛɛ y'a kɛ tan o ma dɔ bɔ tension na quoi tension bɛ mɔgɔ dusukun na dɔɔnin bɛ bɔ a la n b'a fɔ caman bɔ a la dɛ mais dɔɔnin kɔni bɛ bɔ a la an ka ladili a ka ban an ka a banna parce que Baki ye kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔ une fois que i ye mana kɛ i y'i ka mana gérer ka ban il faut ko an ka taa ɲɛfɛ kɔrɔlen ninnu an ka bɔ kɔnɔ mais n'i y'a ye i ti bɔ kɔrɔlen kɔnɔ donc kɔrɔlen ɲɛnafin de b'i la sinon an tilala o la je me rappelle un jour Sogɛl y'a fɔ a ko fanga tɛmɛna n'i ko k'a y'a ka fanga ta k'a ban k'a ma ɲuman kelen kɛ k'i ye nkalon tigɛ k'a daminɛ Moro Keyita la ka na IBK la ka na ATT la ka na hali IBK ko n'o ko IBK y'a ka san 7 k'a y'a gérer k'a ma ɲuman kelen kɛ k'i ye nkalon tigɛ o tɛ se ka kɛ o donc a ye ɲuman minnu kɛra ɲuman ninnu an k'olu ta an k'olu améliorer juguman minnu kɛra an k'olu bila mais waati bɛɛ an bɛ taa an bɛ kuma juguman on veut pas avancer anw b'a fɛ ka taa ɲɛ donc moi je pense que kɔrɔlen ninnu nin y'a dan ne ma dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an yɛrɛ ko Mali kura bɛ jɔ ni jɔsen kura min ye
an bɛɛ ka hakili jagab'o la an k'an bolo ni ɲɔgɔn ma an ka jamana jɔ parce que jamana in anw de ta don dɛ siga t'o la a taara togo anw de ta don n'a tiɲɛna a tiɲɛna anw ni n'a ɲɛna a ɲɛna anw ni donc an tɛ ala dila tiɲɛni na donc question minnu posera sisan et je pense que a caman ye c'est à dire ne yɛrɛ kunna wolola pour que an kunna wolola ni bɛɛ bɛ ka bɛɛ de ɲini aw ni ɲɔgɔn cɛ bamananw ka kuma don e ko ko ala bɛ yen ne ko ko ala bɛ yen an ti bɛn dɔ ta ye ala ko ye wa ɲininkali gɛlɛn dɔ ta tɛ ala ko ye e ko ko e ka hakilina jamana ka jɔ ne ko ne ta ye jamana ka jɔ e ne tɛ ka bɛn donc peut-être dɔ ta tɛ jamana jɔ ye dɔ ta ye yɛrɛ nakakɔrɔ ɲini ye i bɛ place ɲini quoi o de ye nakakɔrɔ ɲini ye sinon n'o tɛ an kan ka bɛn sinon effectivement kuma kɛra hali EJ kan EJ yɔrɔ in na le gouvernement kun y'a ka projet proposé ni conseil ministre a validé a tɛmɛna ka taa CNT la mais le gouvernement avait fait une proposition ye jumɛn peut-être n'a taara CNT la CNT parti politique de bɛ yen gouvernement ka hakilina ye min ye u bɛ se k'a yɛlɛma yɛlɛmani mais gouvernement kelen mun bɛ yen u man ka mago la o ye jumɛn appel à candidature yɔrɔ in le nombre là u y'a ta 15 là il y a pas de problème hali min ye premier ministre ka yɔrɔ ye k'o yɔrɔ bɛɛ bɔ a la u k'a bɛɛ di président ma ne tun sɔn n'o bɛɛ ma mais appel à candidature in u man k'o bɔ a la o ye jumɛn a fɔra ko n'i b'a fɛ kɛ EJ membre ye gouvernement ka proposition na k'i bɛ n'i ka dossier de déposer k'a fɔ ne b'a fɛ ka don EJ la n'i ka dossier déposer donc e ka dossier de bɛ lajɛ i ka an ka démoralité de bɛ kɛ i ka nin ye mɔgɔ ɲɛnama wa i tɛ mɔgɔ ɲɛnama wa i ka niveau ça va permettre parce que EJ tɛ institution fitinin tɛ quoi EJ de bɛna président de la république a mais o yɔrɔ fana la danayabaliya bɛ yen nɔ parce que mɔgɔ minnu bɛ fanga la est ce que o tɛna k'u ka mɔgɔw ye wa mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ o fana la o mais an bɔra o kɔnɔ voilà est ce que an bɔra o kɔnɔ imagine a tɔgɔ parti politique ka mɔgɔ naani tirage au sort n ko mɔgɔ 8 de choisira mɔgɔ 8 a ma fɔ ko président bɛ mɔgɔ 4 ta la an bɔra o kɔnɔ mais u ka jeu seginna u yɛrɛ de ma mais et pourtant ni valider les partis politiques yɛrɛ communiqué kɛ k'a féliciter o parti politique kelen bi ka wuli bi tuguni olu bɛ k'o kɛlɛ mais ne tɛ se k'o faamuya o ne tɛ se k'o faamuya o so an ye parti politique dɔw ye u y'a féliciter k'a fɔ ko ko finalement CNT ka nin projet ko nin ɲɛna k'a taabolo ka ɲi mais bi on va sur les plateaux parti politique kelen bɛ ka wuli u bɛ ka kɛlɛ donc cela veut dire que u ye fɛn u y'a féliciter ni hakilina dɔrɔn parce que u hakili la k'a fɔ hakilina bɔra karisa de la. ok basi tɛ o b'a to an bɛ don sisan question kɔnɔ voilà min ye welelikɛlaw ka an k'o to yen min ye welelikɛlaw ka yɔrɔ ye moi je pense que welelikɛlaw pratiquement. i ye fɛn dɔ fɔ min nafa ka bon ko Nations Unies ko Nations Unies ka fɛn na ko aw tɛ ka kuma politique mɔgɔw ma kuma. très bien pour que k'u bɛɛ informer ni anw ka parti n'o ye MPR ye anw ye communiqué kɛ. Choguel ka parti. Choguel ka parti MPR an ye communiqué a communiqué yɛrɛ bɛn n'an tilala sisan n bɛ se ka n b'a envoyé ma n t'a dɔn ni a bɛ se ka bila n'a bɛ se ka afficher sisan mɔgɔw kan ye. n'a y'a kɛ ka ban n'i ko ka ban. non an ye communiqué kɛ n tɛ parti tɔ fɔ dɛ an ye communiqué kɛ o parce que o communiqué kɛli an y'a ye k'a fɔ o ye diyago ye anw ma parce que an ko k'an bɛ transition soutenir puis an ye k'a fɔ hakilina bɛ hakilina ka ɲi mais par fini waati dɔ la an y'a ye k'a fɔ gouvernement yɛrɛ bɛ action dɔw ta. Par exemple, France contre là, parti politique doit décrire k'a maɲi an y'o ye o an ye dɔw ye sur plateau dɔ kan u bɛ gouvernement ka o hakilina ninnu u b'a a fɛn ya u ti c'est à dire u b'a yɛrɛ k'a fɔ ko hakilina ninnu k'a maɲi mais et pourtant olu parti politique kelen bolo k'a fɔ k'olu bɛ gouvernement soutenir bon ne t'a dɔn o soutien na sugu min ye o. T'a dɔn n'i y'a faamuya parce que n'aw fara ɲɔgɔn kan k'a ma bolo di ɲɔgɔn ma Segu Ɲame Baji l'a fɔ a ko ni souvent hali n'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ ni juguya ni min kɛra n'a ma ɲa i k'a fɔ o fana ye jɛɲɔgɔn ɲuman dɔ ye sinon o yɔrɔnin bɛ hakili lajigin waati min na an bɛ IBK gouvernement la depuis IBK ka élection na ni an y'a décidé k'a fɔ k'an bɛ voter IBK ye on est resté avec IBK et fɛ a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ tatamili ka gouvernement an kun t'o la mara ta anw ma don o la anw donna Modibo Keyita la bon an taara ka Modibo Keyita to yen hali an bɔlen gouvernement la dɔw sɔrɔla k'a fɔ ko vraiment ko an ka bɔ an ka taa opposition na Choguel ko non a y'a kumakan de di IBK ma il va rester avec IBK jusqu'à la fin de son mandat à partir de la fin du mandat donc vraiment ale ye contrat hakilina min contrat min b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye min tugu kɔ k'i ka mandat kɔnɔna na o contrat banna donc chacun est libre donc mais o kɔnɔna na a ko mais ni fɛn o fɛn n'a kɛra
ale tɛ taa i sigi ale tɛ presse wele k'a fɔ dɛ a bɛ écrit de kɛ a ko ni mɔgɔ bɛ jɛ la n'a filila sɛbɛnni kɛ ka envoyer ma karisa i ye nin kɛ nin man ɲa ne hakili la a k'a ka kɛ tan en lettre bɛɛ b'a bolo parti kɔnɔ pour que témoigner k'a fɔ nous on est resté avec Ibeka jusqu'à la fin de son mandat wa Ibeka ye fɛn fɛn kɛ k'a ma taa n'anw hakilina ye an ma bɔ presse la par contre dɔw ni Ibeka bɛ ɲɔgɔn fɛ u ni Ibeka fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn u bɛ bɔ télé ni réseaux sociaux ko b'a nɛni mais an m'o kɛ an b'a kɛ écrit an b'a envoyer ma donc moi je pense que o de ye jɛɲɔgɔnya ye mais o min filɛ nin hali transition kɔnɔ o kelen bɛ se ka continue ni mɔgɔ bɛ jɛ la i b'a la k'a fɔ a ye sira bila e hakili la k'a fɔ o tɛ jamana jɔ sira ye i bɛ se k'a tigi écrit segu ɲamɛ bɔra k'u ye dɔw écrit ko dɔw ye ɲɔgɔn ye c'est une très bonne chose mais qu'il continue dans ça mais dɔw bɛ dénigrement de la ko ni Choguel ma ɲɔgɔn ye dɛ non nous ni Choguel ma ɲɔgɔn ye peut-être comme Choguel tɛ yan Choguel n'est pas sur le plateau d'ici mais ko ye san kelen de kɛ donc maintenant yeah. Donc non mais non parce que ni Choguel ma ɲɔgɔn en tant que premier ministre pas en tant que le président pas en tant que le président du MPR pas en tant que le président du MPR on ni Choguel ma ɲɔgɔn ye en tant que premier ministre voilà donc o Choguel tɛ yan bon Choguel a lettré wa c'est lui seul qui peut répondre ça a ma lettré wa c'est lui seul qui peut répondre c'est une administration donc au min filɛ ne tɛ se ka a fɔ ko bɛ a fɔ ko a y'i ban k'u reçoit ne sugo fɔ voilà mais min b'o kɔnɔ n'a yɛrɛ ni a y'a wele don min na a ka plateau quoi je pense que a bɛ se k'o jaabi d'aw ma ni Ala sɔnna ma n bɛ tila ka segin ka n'i ma tuguni o b'a to n bɛ taa Ousmane Bakari Kulibali fanfɛla la mɔgɔw bɔra ka weleli kɛ sisan mɔgɔ kɔni hakilina ta di aw parti politiques fanfɛla la dɔw kɔni on dirait u diminen don parti politique kɔrɔ hali bi donc malgré que a ye baara minnu kɛ a bɛ ka baara minnu kɛ hali transition o kɔnɔna na nka kuma dɔw bɛ yen je pense que i ye caman noté a la donc ko aw ka déclaration ma ye min ye gouvernement bɛ ka baara minnu kɛ fɛn kɔnɔna na aw parti politique tɛ ka senti population k'u tɛ ka o ye donc k'a fɔ aw kumakan bɛ k'a fɔ non vraiment gouvernement bɛ ka nin kɛ nin diyara anw ye anw bɛ gouvernement soutenir ko alors que Europe u yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ Mali contre la mais an balimakɛ Segu Ɲame Bacili y'o yɔrɔ fɔ an ye communiqué kɛ o parce que an n'olu bɛɛ bɛ cadre la yɔrɔ minnu na ni baara ɲumanw bɛ ka kɛ an y'u fo k'u féliciter o sɛbɛnninw bɛ yen mɔgɔ bɛ se ka don réseaux sociaux kɔnɔ k'olu ta k'olu lajɛ u ye baara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la n'a ɲɛna an y'a f'u ye ko vraiment ni ɲɛna hali loi électorale min tɛmɛna CNT la a y'a fɔ sisan ko parti politique dɔw ye communiqué kɛ dɔw ye CNT félicité u ye baara min kɛ a ɲɛna ainsi de suite oui parce que baara n'a kɛcogo de don quoi i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔ bɛ olu ɲɛna mais an ka communiqué kɔnɔna la an kɔni hakili la u ye min kɛ a ɲɛna parce que u y'u ka baara de kɛ olu ye fasodenw ka cɛbɔw de ye wasadenw ye donc ni papier bɔra gouvernement ka yɔrɔ la ka na olu kan ka se ka jamanaden fanba miirila fɔ an bolo ni sen in na CNT y'o baara kɛ ka tɛmɛ gouvernement kan cogo di parce que nin baara in bɛɛ kɛra gouvernement ma parti politique wele k'an sigi k'an hakilina ɲininkali kɛ u ka projet de loi in kan mais a selen CNT la olu y'an wele an nana hakilina di ye donc o de nana ni fɛn caman ye donc hakili la CNT y'o baara min kɛ a kɛcogo an y'o fo k'o waleɲuman dɔn na se o ma mais fɛn dɔ bɛ yen an ko bon o kɛcogo la an bɛ se ka ɲɔgɔn ye hali bi fili dɔ b'olu kɔnɔna la olu bɛ se ka yɛlɛma hali bi komi EJ yɛrɛ sigicogo a ka laban ni kalafiliw ni fɛnw ye vraiment o tun t'anw fɛla koba ye gɛlɛya mana don an ni ɲɔgɔn cɛ cogo cogo komi Jara y'a fɔ cogo min na an kan ka se ka bɛn an maliyɛn damaw ni ɲɔgɔn cɛ k'an bolo ɲɛsin mɔgɔ dɔ ma bon comme ale ye bɛnbaliya ko kuma fɔ o bala ne la dɔɔni quoi parce que n'i ma fili ale kun ye RPDM deuxième vice président ye parce que n'a y'o yɔrɔnin fɔ a kun kan k'i nɛn don kumaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔni parce que hakili la 2018 c'est vrai que an kun b'an ka parti la mais an y'an ka fɛn bɛɛ bila ka se ka na Cheikh Modibo Jara dɛmɛ pour que a ka se ka kunnawolo sɔrɔ 2018 élection na c'était contre IBK parce que c'est pour un peu saluer Ɲame ye min fɔ sisan min ɲɔgɔnna kɛra Sénégal anw yɛrɛ bolo Mali kɔnɔ yan o bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ an bolo an bɛ se ka dan siri IBK ka fanga la cogo min na hali n'a ma kɛ ni senatagamaw ni fɛnw ye a nana se senatagama waati min na n'u y'a jira k'a fɔ bon Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kan ka bin Ala ka hinɛ la o waati an ko non an tɛ se k'an sen don nin kɛlɛ in na parce que an bolo an kun kan ka an fara ɲɔgɔn kan parti politique ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na pour que ka se k'a kɛlɛ mɔgɔw ma sɔn o ma mais u nana ye k'a fɔ kɛlɛ in bɛ se ka kɛ cogo wɛrɛ pour que fanga ka se ka bin
olu yɛrɛ ka se ka don fanga kɔnɔ cogo min na o de kɛra gɛlɛya ye sinon anw ye laɲini min k'o waati ni parti caman kun y'an faamu a kun da ka di hali RPM mɔgɔw la o waati parce que i kun bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ caman kun furugufurugulen don fanga in kɔrɔ olu caman kun bɛ se ka na voter Cheikh Modibo Jara o waati pour que ka se ka a la gagner pour que a ko ka se ka kɛ nɔgɔya kɔnɔna la mais o fana kun tɛ dɔw arranger olu y'a to f'a ka tɛmɛ après u nana kɛ ko wɛrɛw ye donc vraiment c'est pour dire que an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn bɛ se ka na mais a tɛ ɲa fɔ dɔ ka ja jɔyɔrɔ kɔ quoi hakili la anw y'o kɛ quoi ale tun kan k'o bonya ni yɔrɔ la sigi pour que an ka tɛmɛ o kan voilà o ye kuma n'a kɛcogo ye voilà maintenant ɲininkali min kɛra ONU kan c'est vrai ONU Mali gouvernement ye plainte déposé ONU kan mais Mali yɛrɛ gouvernement bɛ ONU kɔnɔ u ye plainte déposé France kan o de y'a to an sera ka plainte déposé donc jamanaden bɛɛ bɛ ministre de kɔ an ka gouvernement ninnu kɔ donc ministre min bɛ yen bi n'o ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ ma hakilila n'o ye a hakilina sɔrɔ k'a kɛ donc parti politique fana hakilila ma parti politique fana kɔni ye min bɔra k'a fɔ ko non an b'a kɔ ne kɔni m'o fana mɛn donc c'est vrai que mɔgɔw ma bɔ k'a fɔ mais ɲɛ ma ko o kɔni ye jaabi dɔ ye dɛ bon o kɔrɔ fana a bɛ se ka kɛ k'a fɔ i b'a fɛ o i tɛ se k'a fɔ dɔrɔn bon o ma bɔ ka nin communiquer mais fɛn wɛrɛw fana bɛ se k'a faamuya parce que yani nin fɛn ninnu ka kɛ peut-être est-ce que concertation dɔ kɛra même avec les partis politiques pour que parce que mɔgɔw bɛ ka prévu ko kuma fɔ est-ce que prévu ni fɛnw bɛɛ yira la parti politiques la peut-être pour que an ka se ka ko faamuya pour que an ka se ka taa ni sira kelen hakili la n'an ye jamanaden kelen ye hakilina dɔ bɛ yen n'a b'a fɛ a bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɔgɔn fɛ o ye ko n'a kɛcogo ye quoi yani a ka se ka se hakilinaw yɛrɛ ta yɔrɔ la a ka kan an ka cadre d'échange dɔ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi an ka kuma an ka ɲɔgɔn faamuya mais n'o o tɛ yen c'est comme si gouvernement y'o kuma ɲɔgɔnya de tigɛ ani parti politique ni ɲɔgɔn cɛ quoi donc parce que a y'o kuma o yɔrɔ fɔ lettre cira a mɛnna a ka ca ni san kelen k'a fɔ an b'a fɛ ka premier ministre rencontrer premier ministre ma sɔrɔ k'a rencontrer n kun t'a fɛ k'an da s'a yɔrɔ ma vu que a yɛrɛ y'a fɔ a tɛ kɛnɛ kan bi et puis a fari man d'a la donc o yɔrɔnin na n kun tɛ fɛ k'an da s'o yɔrɔ ma o ye bonya n'a a kɛcogo ye quoi mais normalement kuma ɲɔgɔnya de kan ka to gouvernement ni parti politique ni ɲɔgɔn cɛ mais anw bolo gouvernement de ye kuma ɲɔgɔnya in tigɛ dɔɔnin quoi donc hali bi c'est nin y'a yɔrɔ ye an ka wele lase u ma hali bi u ka an wele ni problème minnu bɛ yen u k'an na sigi an ka hakilinata di comme CNT mɔgɔw y'a kɛ cogo min na an ye hakilinata di hakilila an bɛnna fɛn caman kan o la CNT mɔgɔw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ vraiment an hakilinataw kun ka ɲi donc u y'a caman ta ka don gafe kɔnɔna la donc an b'u CNT mɔgɔw fo o yɔrɔ la ka u ka président Diaw fana fo a y'o baara min kɛ quoi vraiment o diyara an ye kosɛbɛ o diyara parti politique mɔgɔw ye mais yan'o cɛ premier ministre min bɛ yen bi par intérim a tun bɛ ministériya dɔ de la o n k'a tun ye ministre de l'administration territoriale de ye o waati an bɛ se k'a fɔ ani parti politique ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ yɛrɛ la ani parti politique tun bɛ ɲɔgɔn faamu o waati y'a sɔrɔ kɔsiko kumaw bɛ yen an ye laɲini caman kɛ o laɲini n'olu kun tora sen na an kun tɛ se EJ ma o parce que an kun bɛnn'a kan ani premier ministre min bɛ yen bi an kun bɛnn'a kan k'a fɔ CENI kɔrɔlen tun bɛ yen an b'o renforcer donc o CENI tun bɛ renforcer cogo min na parti politique caman kun y'o hakilina di o furugufurugu kun banna a mɛnna. ah mais n ko CENI kelen de kɛra sababu ka mankan wuli. non o problème de tilala ka na parce que gouvernement falenna. gouvernement falennen sisan ɲɛmɔgɔ kura min nana olu ko ko dɔn o baara tɛ se ka kɛ d'abord kɔsi tun bɛ yen k'a yira k'a fɔ o kɔsi in tun ye i n'a fɔ premier ministre tun b'a fɛ ka fanga ɲini de k'a di parti politique dɔw ma ko k'a fɔ a tun bɛ fɛ ka fanga ɲini ni o kɔsi in tɔgɔ de donc o ma da kɔsi yɛrɛ baara fɛn fɛn kɛ u nana dɔrɔn u y'o bɛɛ ta k'o bila ji la o problème de fana b'an ka jamana kɔnɔ ni ɲɛmɔgɔ min nana dɔ y'a kuma fɔ yan sisan ni ɲɛmɔgɔ min nana dɔrɔn kɔrɔlen fɛn fɛn kɛra o bɛ se k'o bɛɛ ta k'o bila poubelle la alors que an kun tɛmɛna ninnu bɛɛ kan EJ bɛ sigi cogo min na fɛn parti politique tun b'a kɔnɔna la Jara yɛrɛ tun b'a kɔnɔna la a bɛ se ka hakilina di hakili la an kun bɛnn'o kan a bɛ se k'o sɛbɛntiya mais après an tilara ka sigi o kan donc o y'a sɔrɔ le même ministre de l'administration territoriale au ministre kelen de tun bɛ yen tuguni mais position falenna pourtant donc an bolo o fɛn ninnu olu bɛɛ y'an bila retard la quoi an kun bɛ se ka ɲɔgɔn faamu fɛn caman mais a bɛ dépend gouvernement b'an ɲɛfɛ parce que a bɛɛ b'olu de bolo olu de bɛ sɔn k'a fɔ an bɛ karisa da don mara la an bɛ karisa da bɔ a la an b'u hakilinata ta an b'u hakilinata bila mais n'olu yɛrɛ nana k'a fɔ bon n'o ye jamanaden jugu ye n'o ye jamanaden ɲuman ye e dun kan ka e mago b'i ka duden bɛɛ lajɛlen na mais e nana dɔw ta k'olu kɛ duden ɲuman ye ka dɔw ta k'o kɛ duden jugu ye baara bɛ gɛlɛya quoi voilà donc o de nana ni fɛn caman ye quoi. ok baasi tɛ an bɛ tila ka segin ma yanni an ka kuma laban Baki minnu bɔra ka weleli kɛ u ye ɲininkali kɛ aw bɛɛ la plateau kan nɔ i fana i bɛ jaabi jumɛn ni o Merci Traoré. Oui, Ningalou Tchoumanke, mais d'Adola ça, mais Yann Tedala, je pense que j'ai vu que Seguian avec Aseki, avec Chien Flabo, avec Aseka quand Seguian même fini là qu'à fond, né RPDM n'amène Kabini à Fitini.
ça a été créé à ma présence quand j'étais là. Et pendant 11 ans que nous sommes là, je parti au RPDM. Et j'ai fait tous les niveaux de responsabilité. Et là, les candidats aux élections législatives et tout ça, jusqu'à maintenant, j'ai dit, mais au plateau, et mais ce qu'il faut, mon ami qui a la clinique, c'est-à-dire que au début, quand il y a un parti politique, c'est-à-dire c'est pas parce que RPM là, que toi tu peux avoir droit au chapitre sur la question politique. Par contre, quand tu ne peux avoir au privilège, il faut être ça là. Donc même faire la mou final, il y a femme. Non, c'est pas parce que aujourd'hui, non, voilà. Donc c'est pas parce que Mbora RPM là bi, je reste tel que je suis. Nous tous mes RPM là, parce qu'on est lié à une conviction. Au lieu que ma mec finalement c'est extrêmement important et n'est pas parti politique chitan, ni mon foni ya femme, il va être foko. À mon avis, je suis au-dessus de la mêlée. C'est-à-dire que politique classique, mimé, no bekele de. Au politique classique, il est au dété moro satisfait les billes. Moi, j'ai dit un seul enjeu, le défi aujourd'hui. Après la carte de concertation, il faut carte de concertation, ou bien non, parti politique et gouvernement. Moi, j'ai dit combien en règle, au BA Foko, à mes transitions qu'on opposition T. Mais cadre a essayé qu'à tout faire mais en réalité, au final, c'est qu'à Dobala, parce que en jeu c'est-à-dire que je ne suis pas utopique, hein, mais même faire une fois, vous voyez qu'à fort, en tout cas pour la majorité, parti Famba, cassé, ou nous encore là, tu essayé qu'on a fait en avant pour répondre aux aspirations du peuple. Parce que moi, c'est pas parce que toi tu es RPM qui est parce qu'il y a une représentation à Tchao. C'est pas parce que ça dit que le MPR est là, que le Premier ministre est fait nabi. N'entrons au Seracoron de Bakalibi, Mourobe qui nous sommes en fait na, Danabella ni fait na tomber ici. Ça ne résout pas les problèmes aujourd'hui. Mais c'est que nous avons bâti, na farako biko joro dobe, et ni Koulibaly ni fait, anga joro, anga background kalae. Kafo et ni donner un bena, ni l'adrien bena, ça s'appelle moraliser la chose politique. Politiciens auraient une réunion d'abord. Tant que nous politique est moralisé entre acteurs politiques, c'est-à-dire qu'on met tout on n'arrange plus la base ou entre population et la fiatouni. C'est-à-dire à Gelagabo. Et pour revenir aux questions, il y a des questions fambala, moi fond féminin kumara, ou beka bunyabe parti politique là. À quoi ils ont conscience que Jamana be marani odi. Na oba yefene dobe wati do 10 000 mekla la buka 10 000 fois hali dom ni rebi hali numa 10 000 uba ira ka fo a yelama kanga dokola aspiration munu flotide ne bolo taka kanga to de fa en fait doya fo et je pense c'est Modibo Diarra qui dit qu'il y a pas de confiance qu'il y a pas de confiance entre les acteurs politiques. C'est tout ce que j'ai dit. Tant ni o yelama se ka dana si on ignoante. Mais j'ai dit Mounebeke et Angèle Moumekoff j'ai expliqué ça et c'est extrêmement important. J'ai dit faut manga que transition kono. Si ni classe politique m'a associé, mais classe politique m'ont bénéno. Classe politique qui vient pour apporter une solution. Classe politique qui ne vient pas, bon, par exemple, on est du cadre parce que on est mieux faire encore on se retrouve sous de là et on essaie de faire en sorte qu'on se protège dans un environnement. Groupe de créé en fait, ouais, on essaie de se faire une place au soleil, aux côtés de ça. C'est tant qu'on reste majoritairement dans ça, il ne peut y avoir que des camps. Koulibaly, il le sait, quand j'étais encore épidémique, et il le sait, et puis j'ai toujours dit, Ninkan Flani, qui est aussi bossé qu'à Fonte, j'ai dit non, ça n'arrange pas du tout. Nous avons besoin de sortir de là rapidement. Et donc, pour que Kasegingana, ou quoi, Ningali Flana Dofanela, donc, est-ce que Mali Bilama Bi, un reka Fogafla, Yana Haglibla, quoi, Ambolobi, Mali, avec Chogominabi, Ani Kunu, Koya la Kouye Kelewa, mais Niko Kiba Fokuye Kele, Adamadi, il te faut y rebolo folo, ama faut un référendum bamana nous. Oui, Adamadi ka dami. Anga tien faut qu'on donne nos kafoko, malien qu'on y reba faut qu'on bolo qu'on fait, malien n'a dami qu'on tenue en fait. Bi kafo bi ko malien ya kini damete, ma tiso ko bida kono. Kafo bi ko e malien ko ni eve ka yoro la kebi yeba faut qu'on bolo qu'on fait, ma tiso ko fo. Nga amba do odronte. Nga ode belebele baye bi parce que eux a demandé yere ka identité folo ire joli ka fo a ni nyuguna fanyi ou bien te nyuguna fanyi ni maye mami ni mese ka kumani yayi na mese ka ko boro da nyongo fe ka avancer. Je pense au Euro Mimbebi, ou à qui belebele baye ou à qui ne ou de comme au dronti na boli ke na une situation normale là parce que Euro Minkobi dignité retrouvée ou fait belebele baye c'est normal il faut l'accepter mais au tesa ka demanda maraka c'est fort de là mais au quand to demanda mara la wati be parce que au dignité on veut justifier une légitimité dit
o légitimité min filɛ tun b'a fɔ waati bɛɛ n'i bɛ jamana mara la n'i y'i ka légitimité perdu dɔrɔn i tɛ jamana mara la a bɛɛ bɛ gɛlɛya i bolo jamana marabaga bi adossé a ka dignité de la et i ɲɛ b'a la bi fɛn min bɛ yen bi n'o tun tɛ kunun o ye k'a fɔ bi minnu n'u bɛ fanga la cira da o da min na jamana kɔnɔden fanba o bɛ ka layɛli kɛ ka kɛɲɛ n'u kunfilenna ye o bɛ ka acte minnu posé jamana kɔnɔden fanba bɛ ka i yɛrɛ o la k'a sɔrɔ pourtant kalata ma kɛ ni dun o la o kɔrɔ kun ye ko jamana kɔnɔdenw u bɛ fɛ aw bɛ waleya min kɛ ka kɛɲɛ ni jamana ka kɛɲɛ n'olu haminako ye a b'u ka haminako min ta k'o kɔ aw kamankɔrɔfɛn ye o ye fɛn min n'olu bɛ danaya sinsin o yɔrɔ la o de kama bi o danaya bɛ kɛnɛ kan bi donc k'a fɔ bi ko bi jamana mara la ani kunun k'o cogoya ye kelen ye kunun an kɔrɔ dɔrɔn o tɛ kelen ye ne ka faamuyali la nka n bɛ k'a fɔ hali bi k'a fɔ k'o tɛ bɔli kɛ baara kan ka taa ɲɛ wa o de kama n y'a fɔ n k'a bɛɛ ye parti politiques ye parti politiques de kan ka se ka jɔyɔrɔ belebele fa a masumayali la a transition ka réussi et que an ka tila ka bin régime démocratique kɔnɔ mun b'a kɛ an ka assises bɛ yen nɔ an bɛ avancer ni min ye kosɛbɛ ba c'est extrêmement important je pense dɔ wɛrɛ tun bɛ yen nɔ ça c'est qui disait Ismaël Djalakorobougou, bon, allez contribution dronke, Ali Koulibaly, je pense aller faire une contribution dronke. Bon, faut qu'on ait Mali au numéro. Bon, ni Mirina Mbolo Kafo Ola, avait lié toujours ma Kumakoro d'un folie na. Il va y avoir que arme folo mais Mali parti politique bolo kosebeba. Ça c'est le communiqué. Mais Kafo des actions et ça dit que kafo hali mɔgɔw ka wuli ka taa ɲɔgɔn ye ko dɔ la sisan officiellement a ka yira k'a fɔ nin ko in kɛra nin parti politique u taar'u fara ɲɔgɔn kan ka kɛɲɛ ni nin ka t'u ka miiriya jagabɔ kɛ fɔlɔ o miiriya jagabɔ min n'u b'o sɔrɔ ka se ka kuma ɲɔgɔn wɛrɛ ɲini wali hali o kɔfɛ ka tila ka communiqué da kɛnɛ kan m'a fɔ n ko o tɛ kɛ dɛ a bɛ kɛ ka caya yɛrɛ ye nka n bɛ k'a fɔ communiqué k'i sigilen to la ka communiqué kɛ o de ka ca sɛ bayiri kɛ ka tɛmɛ o n'a action sugu ɲɔgɔn kan donc ne bɛ fɛ ka fɛn min fɔ jalakilitɔw c'est à dire que ne ne tɛ parti politique la ne ye politicien ye ne bɛ k'a miiri k'an ka hakilina k'o ye politicien en ce sens que pas politicien dɛ mais politicien en ce sens que n ye jamana kɔnɔden ye peut-être hakilina dɔ bɛ na jɔyɔrɔ dɔ bɛ na n bɛ se ka plus-value dɔ apporter je pense o ye politique ye i b'o kɛ k'a sɔrɔ i tɛ fondamentalement k'a fɔ dans un parti politique donc Mali ONU a ka fɛn in na je pense n bɛ se ka fɛn mun jate minɛ o la pour que ka bɔ kuma la joona o ye k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ yɛrɛminɛ ka ca fɔlɔ parti politique fanfɛla la yɛrɛminɛ ka ca o ye k'a fɔ u bɛ fɛ wagati bɛɛ ni ko kɛra de a kɔfɛ ka sɔrɔ ka lamɛn ni sira min ye mais mun b'o gɛlɛya parce que u kelen kelennin bɛ fɛ ka essayer ka action dɔ kɛ mais n'a y'a kɛ groupe kɔnɔ mais ne hakili la o risque ka dɔgɔn parce que n'aw bɛ siran nin ko kɔfɛ ko peut-être que ani partenaire wɛrɛ bɛ yen olu kana fɔ ko bon la u tɛna bolo ɲɛsin kelen kelen ma parce que a bɛ fɔ de aw taara jɛ ka kuma aw ka jamana ko kan aw hakilina kɛra nin ye donc ne ka faamuyali la a makuni peut-être kojuguba tɛ a bɛ se k'a jira k'a fɔ ko en tout cas u kɔni u bannen t'a ma hali n'u bannen t'a ma hali n'u sɔnnen t'a ma u m'a manifester donc c'est déjà bon comme on le dit qui ne parle pas comment est-ce qu'on dit ça qui ne parle pas consent voilà bon comme qui ne parle pas consent c'est déjà une très bonne chose que ni ou te kumale a ka se ka taa ɲɛ ten tacitement bɛ se ka jateminɛ k'a fɔ ko u sɔnnen na ma ko hali n'u ma sɔn a ma kosɛbɛ u kɔni ma fiyɛbaya la donc o ye fɛn ye o kan ka se ka kɔkɔrɔma don mais en réalité ne bolo miirina tun bɛ se ka kɛ mun ye ni dynamisme tun bɛ yen kosɛbɛ ba k'a fɔ ko parti politique yɛrɛ tun kɛlen don ka ɲɔgɔn accepter au moins pour une bonne majorité voilà ka sɔrɔ kilanko hali n'u tun ma communiquer u tun bɛ rencontre de kɛ parce que yanni ka communiquer u bɛ se ka taa hakili jagabɔ kɛ fɔlɔ moi je préfère me sakata hakili jagabɔ de kɛ fɔlɔ avant même de faire un communiqué n'u taara hakili jagabɔ kɛ sa au moins n'u bila sira min kan n'u hakili fara ɲɔgɔn kan sisan nɔ ka kɛɲɛ ni jamana cogoya ye u b'o porter donc o tɛ parti kelen indexé o ye jamana yɛrɛ politicien ka kuma ye o ye fɛn ye fɛn min n'o bɛ se ka don ba la mais parce que tant que mɔgɔw bɛ na ka kɔrɔ ko la o bɛ siran ni e kelen bɔra ka communiquer kɛ n'o ma ɲɛ sisan a bɛ fɔ k'a bɛrɛ bɛ taa ci e de kun donc ça c'est classique il faut sortir de là ok basi tɛ je pense ne bɔra kuma la non ne ye fɛn ok donc aw ka parti est ce que aw ye communiqué kɛ a la d'accord yanni ka na communiquer ni communiquer baliya la parce que an b'an yɛrɛ retrouver cadre kɔnɔna parce que wagati b'a nɔfɛ ouais wagati b'a nɔfɛ on t'a dɔn a bɛ ne de contre la sa ayi a ti contre la question caman fana bɛ yen minnu kun b'a fɛ ka jaabi di minnu ma kɛrɛnkɛrɛn tɛmɛna i bɛ se ka tɛmɛ n'a ye tɛmɛna b'a daminɛ ni question ninnu ye ni bɛna ni fɛn ninnu na bon an y'a ye k'a fɔ maa caman ye bɛn kɔ kuma fɔ partout ni ɲɔgɔn cɛ ne y'o de fɔ a bɛ dépend bɛn définition na n t'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ ka question in poser bɛ bɛn fasuguya mun nɔfɛ c'est à dire an ka sɔn ka ɲɔgɔn lamɛn o ye normal ye u jo don n'u y'o ɲini an kan ka sɔn ka ɲɔgɔn lamɛn sur l'essentiel jamana ko kan pour que transition bɛ se ka teliya an bɛ se ka taa
réforme ɲɛnamaw la an bɛ se ka taa ka taara transition yɛrɛ banni ma o bɛnkanw kan ka sɔrɔ ni sira minnu y'an kan ka se k'o kɛ mais don o don n bɛ kuma kelen fɔ malidenw ye don o don ni Mali parti politique bɛɛ y'a tigɛ di ɲɔgɔn ma k'an filɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛnna malidenw kan ka siran ça veut dire que bɛnbɛn de bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ la o bɛn sugu quoi an mako t'o la parce que o ye wuya de o ye o tiɲɛ fo t'a la parce que partout yɛrɛ pluralisme yɛrɛ b'a jira k'a fɔ hakilinaw tɛ kelen ye donc ni hakilinaw tɛ kelen ye aw tɛ se ka na aw tigɛ di ɲɔgɔn ma k'a essayer k'a fɔ a bɛ jamanadenw berner k'a fɔ sisan kɔni anw de diyara an bɛ ɲɔgɔn fɛ a donna ta n'o tɛ mais sur l'essentiel on peut se comprendre et accompagner la transition pour une sortie honorable je suis d'accord avec ça bon maintenant cadre ye conférence communiqué tɛ dɛ cadre ye conférence k'a kɛra maison de la presse la parce que mɔgɔ fila bɛ u ka question ninnu bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Kasimu Kulubali ani Mamutu Berete ye Tabakɔrɔ a ye 49 militaires ivoiriens fɔ ani Mali ye plainte mun don Faransi ka ONU la cadre ka conférence la mɔgɔw ka taa ta hali bi le visuel existe toujours et puis a écrit officiel fana bɛ yen anw kumana ni affaire nin k'a daminɛ 49 soldats la fɔlɔ an ye hakilina di Mali ni Côte d'Ivoire n bɛ profiter nin sira in fɛ k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɔ autorités fɔ parce que nin tile fila nin na an y'a ye k'a fɔ u sera ka compromis dɔ sɔrɔ minnu ye musolakaw ye maa minɛnen ninnu na k'olu labila acte ɲumanw dɔrɔn an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana ye laseliw dɔ kɛ o laseli ninnu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ u yɛrɛ bɛ ka hami relation min bɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ k'a se k'o tɔpɔtɔ ka ɲɛ kosɛbɛ o relation kana tiɲɛ o hami b'u la mais en réalité nin ka in gestion ka gɛlɛn parce que a judiciarisera fɛn mun bɛ justice ka bolo kan an man ka ɲɛfɔliba k'o la an ka sariya to yen a k'a ka baara kɛ filanan fana an bɛ se k'a fɔ hali o fana ye sariya ye o Mali ye plainte mun don Faransi kan Nations Unies la plainte de don Mali autorité n'o y'an ka ɲɛmɔgɔw ye u ko prévu b'u bolo u k'u b'a fournir aux Nations Unies niveau là an bɛɛ ka jɛ an ka muɲu an k'an ka ɲɛmɔgɔw kɔnɔ n'u y'o plainte fournir Nations Unies la ni jaabi mun bɔra a la an kelen o kelen ka position kan ka kɛ mun ye an b'o fɔ mais ko kelen kɔni jamanadenw k'o dɔn an ka jamana intérêt bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne ma dɔ wɛrɛ fɔ ne ka parti n'o ye RPM ye an bɛ tugu o la anw tɛ se ka tugu foyi la k'a fɔ k'o bɛ se ka taa malidenw kɛlɛ k'a fɔ an b'an ɲɛ tugu ka don o la o parti tɛ an ye o kɔni n bɛ se ka ɲɛ tugulen n bɛ se k'o kuma fɔ malidenw k'o sigi n'o ye mais pour le moment an bɛ makɔnɔni na parce que prévu ko kuma de bɛ yen Ousmane y'a fɔ a ka kuma la o prévu ninnu dɔnniya ta an si la mais an ka ɲɛmɔgɔ an ka danaya b'u kan n'u k'u bɛ baara kɛ u ka continuer ni baara ye ni baara kuncɛra don min an bɛ se ka mun fɔ an b'a fɔ maintenant n bɛna Sangare ka kuma dɔ la c'est à dire mun ye fɛn ye appel à candidature ko ye appel à candidature ko ma bɔ a la de k'a fɔ k'o tun bɛ projet la projet de loi la ko sisan ko an y'o mun ko CNT y'o mun bɔ a la k'o de kɛra gɛlɛya ye hali sisan proposition minnu kɛra ni ministre ka ɲɔgɔn ye la appel à candidature b'a la ni regroupement nana n'u ka dossier ye a bɛ jateminɛ ni critère 4 ɲɔgɔnna de ou bien 5 compétence b'a la probité b'a la bonne moralité b'a la la jouissance des droits civiques et politiques o b'a la donc o compétence ninnu de o critère ninnu de kan ka jateminɛ o critère minnu kan ka jateminɛ ni compétence b'o la o ye baara dɔnniya ye mais anw ko n'a kɛra sɔbon ye tombola ye tombola bɛ se ka bin mɔgɔw kan a dɔnniya tɛ mun na or loi électorale ko de k'a dɔnniya bɛ mun na compétence bɛ mɔgɔ min na ni sɔbon taara bɛn e ma e dun ma deli k'a baara kɛ n bɛ hakili jigin kɛ Mali kalafili mun kɛra 2016 maire kalafili o kalafili in kɔnɔna la parti 20 dɔrɔn kɛmɛ sara la u ye conseiller 94 buruburu 60 o y'o de sɔrɔ parti 20 olu y'o bɛɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ donc n'i y'o jateminɛ 40 parti de bɛ parti 40 olu ye conseiller 400 ani conseiller 17 sɔrɔ o 40 parti mun y'o conseiller 400 ni conseiller 17 in sɔrɔ tirage au sort la tombola in ye sobo in ye maa 8 mun ta maa 2 dɔrɔn de b'o 417 parti na conseiller bɛ o 40 parti na maintenant parti 200 ni parti 11 de bɛ Mali kɔnɔ hali conseiller communal kelen tɛ minnu bolo Mali bɛɛ kɔnɔ o parti 200 ni 11 na de maa 6 de taara olu la donc e ni ne an minnu bɛ tableau in kan jɔn bɛ se ka compétence ko kuma fɔ o la u delila ka participer kalafili jumɛn na u delila ka participer CENI jumɛn na a kalan ni fɛnw an bɛ se k'o déterminer cogo di o ye kelen ye filanan la section des comptes mɔgɔw ma mun faamu parti politique ko la partiw ka fonctionnement ani san kɔnɔ partiw bɛ baara minnu kɛ sariya ko wajibi ni san bɛ yɛlɛma partiw ka gafe kɛ ka taa da sariyaso ɲɛkɔrɔ Cour suprême na section de compte ɲɛkɔrɔ section de compte de b'a jateminɛ est ce sariya kɔnɔna la parti ninnu bɛ sen kan wa est ce u bɛ k'u ka baaraw kɛ wa u yamaruyala ni fɛn minnu ye est ce olu bɛ ka k'u cogo la wa n'o gafe sɛbɛntiyara de i ka parti bɛ partiya la n tɛ parti tɔgɔ fɔ non financement dɔrɔn tɛ dɛ parce que critères b'a la financement kelen tɛ a bɛ se k'i bɔ a la parce que i ka parti bɛ se ka dissous jamana fɛ n ko siraw bɛ yen o procédure bɛ yen donc très sincèrement
parti minnu taara n tɛ parti tɔgɔ fɔ n kana na dɔw vexé mais partout b'u la minnu tɛ condition réuni minnu rapport y'a yira k'a fɔ hali u ka réunion ta ten hali réunion dama parti minnu ta kɛ o mɔgɔ dɔw bɛ parti segi minnu taara la donc nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o de la ne ko n'i bɛ maa dɛmɛ i bɛ tiɲɛ fɔ mais n'i ko ni dɔw ko k'an ka ɲɛ tugu ni tiɲɛ ninnu bɛɛ kan k'a fɔ dɔrɔn ko non an kan bɛ transition dɛmɛ hali n'u ye donna ko la mun man ɲi an k'a fɔ k'a ka ɲi an ka tɛgɛrɛ fɔ o de ye fanga kɔrɔw bi yen n'an continue n'o fɛ an bɛ ka nkalon de tigɛ u ye o fana ka fanga bɛ bi an ma ala deli o la an bɛ ala deli mun na transition in ka kuncɛ a kuncɛ dɔn na sortie honorable ka sɔrɔ ko loi électorale an parti politique an ye communiqué kɛ ka féliciter ka CNT féliciter ne ka parti y'a kɛ an ye communiqué kɛ an ye CNT féliciter avec réserve parce que an ko loi min adoptera président y'a signé n'o ye Assimi Goïta ye loi in anw bolo a bɛ se ka baara kɛ mais fɛnw dɔw b'a kɔnɔ minnu ma ɲɛ an y'a fɔ an ka communiqué kɔnɔ de a bɛ yen o ye kelen ye filanan anw y'aw féliciter CNT féliciter ko baara ɲɛna baara in ye jumɛn ye loi électorale tɛ n ko n'a waleyara de o de y'a ɲɛlen ye mais i ye mun féliciter k'a ɲɛna n'o kelen tilala ka violer tugun k'i da don o kan et c'est une violation de félicité. L'article 7 de la loi électorale ou de violera. Article 7 il y a ira k'a parti politique ka manani atacho ou yere de beaka. Ministre a envoyé le 21 juillet en ta réunion na anna benamu ka majorité mun demandé au mata. Parti duru mun proposé au retard parti bi oro mun proposé au plan là. O tni ambe ko defo article 7 de violera ambe ko kuma defo. Donc on mun féliciter aux loi électorale de application en yore. Félicité mais on m'a félicité à ka violer il faut que yoro nous en kulu fo bela jelen ko fam on m'a boy on m'a fait ka Ousmane ka kuma do yoro do akoko hali ni partout ko parla ñanka peut-être ka farawluka ka Seck Moro Jara soutenu 2018 voilà ni présent ni ibe ka fanga ko renversera ko hala da kun ka DRP mo la o kuma njegenen da manda na bi adama na siri no de fo ibe ka awndo na nyena awndo na nyena awndo mun nyena a nyena ambulo ibe ka fanga awn kun ka la delité aka d'Afri 2018 ambe nyede fo parce que ni élection do ngam élection de mari élection an kun sago yanga gagna donc on bode assumer on te do détail wéro ko na faut wéré bon on est tous républicains ici nanga jamana saria so ye jabi munu dama nous ko mun kera an bela jelembe to o de ko maintenant menga kuma kunjeri munye be sangari mba fo ko so parce que partenaire mba fo ko so parce que kuma do fo akoko bon ibe ka wati la fin be fana matnya do nyena mais akanga bo korlen gon mais on debe korlen mais ma dat ma dola namba fambe éclaircissement dio parce que korlen faut e couranta nyaayo tuma dola il faut les reconnaître aussi al na suru yire ga kuma ko na les continuer na ga korlen do fo mais néanmoins il faut reconnaître que yemu faut tnye do ne afo moi je les reconnais munu manyambulo mais munu nyena il faut que dans les débats aussi do fana ga to ka farati ka kuma do fo mais tuma beni non on manda on yere o clé donc tnye folie kanga diabète o te on kele maintenant et premier ministre par intérim Abdoulaye ka sorti mun kera odo vraiment sorti a point chamambe ne ko ni ma fin kele mon partager et alanka cadre en ta partager à niveau là parce que ambe nyonyo ki ambe kuma fin on ka we existe ki choyi bon à toi là ay mufo an nya ka fa ka kuma chaman ko nala ay malido nyini ku faranyanka parce que à chaque fois na kuma na iba donc ka fo atafe ka do masi gasila donc au discours ku an kun famana ma au discours ku nyanje donc on kuma ko bord là sinon anya fo ma c'est pas la personne de Sogel al sini Sogel na na ya black discours ni ronaki il y a pas d'opposant au Mali transition mako be bed là sans parler ka foko bon mo munu nyeni fo ka fanga nyena de oba fe ka siginka na de obe ni contrôle namboro le discours nun kono ka to kan discours rassembler nun ke ba esa aw kuma ko be be mun na rassemblement mun na amse ka nyogon sur autour de ça pour que transition bara ka telia anga se ka kunji OK basité 20 secondes bi bolo folikan laba jumem bi bolo ka se en fla bagoma amanga jamu kunci rola nga kuma kunje ye 20 secondes c'est ça aka no mi yere fo ko sebe sangari mo weleli ke mbala jelen fo ka fo nkunye signal ki yenki ka Dawda Sidibé Kalabankoro ya hakilina defo ko ute alete ya fa ale ya hakilina defo ne be ya fa ale mal na ma fenkenna parce que nta do mo mindo mais très sincèrement tuma do la malido mana kuma de mu boka bo de fo ko bo de exprimer nous te ne toro parce que mba do wati do la do weleli ke de gomba de boka
to o degun n'u b'a exprimer kuma dɔw bɛ se ka b'u da kuma faratilenw na bon an kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu b'o faamu an ka n'u minɛ n'a ye donc ani tɔ minnu ye weleli kɛ kɛrɛnkɛrɛnyana Ismaël Aïdara ale ni Abdoulaye Doucouré Kayi n b'olu fɔ kɛrɛnkɛrɛnyana parce que u ye kumaw dɔw ta ka ɲɛsin mɔgɔw ka kumaw soutenir u y'a jira k'a fɔ hakilina minnu bɛ n'a a ka d'u ye donc n yɛrɛ fana n b'o fɔ ka un co-débatteur au fond. Allez, oui, je suis de l'ancien Kayi. Actuellement, Nyoro est une raison. Nyoro du Sahel. Quand co-débatteur ou Bella Djelenfo, quand la Meba Tchemani, seulement Bella Djelenfo, quand la partie tondé Bella Djelenfo. Faut alibi, la Meba au fond fait, comment qu'on a là, ni comment fratile mon boranda, ou quoi y'a fa ama. Dem sendani. Ok, amena. Laji folika laban jumɛn b'i bolo awɔ jɔn ka fɔ dɔrɔn dɛ 20 secondes dɔrɔn de b'i bolo wagati corona ok et bon ça dit y'a de bɛ se ka koron 20 secondes voilà bon moi je pense que ça mi kuma edge kan dɔɔni parce que na an tɛna se k'o développer bilen la non t'a développer ali non wagati kɔni sɛbɛkɔrɔ t'u bolo comme déjà faamuyali kɛra folikan kɛ parce que awɔ folikan kɛ donc folikan kɛ Laji parce que wagati wɛrɛ an bɛ bɛn n'a ye ni Ala sɔnna ma parce que les partis politiques ou les ministres ministres ou kata ou réfléchir ou kata ou ka bɛfɛn au kana pour une fois ou mun nana ou ma bɛfɛn kan k'u taara ɲɔgɔn ye tuguni pour une deuxième fois la deuxième fois comme ma bɛra le ministre a dit que il va prendre ses responsabilités ok voilà c'est comme si u yɛrɛ ka baara kelen segin n'u yɛrɛ ma ok problème t'a la je pense que folikan bɛ n bolo dɔrɔn folikan bɛ n bolo ka fara nin kuma kan moi je pense que n bɛ bɛɛ fo n bɛ bɛɛ fo n b'a lamɛnbaga bɛɛ fo baasi tɛ tɛmɛ n'a ye mais co-débatteur n b'u yɛrɛ fo Segu Ɲamɛ Bacili n b'a fo e yɛrɛ n b'e fo fɛnɛ o diyara n ye franchement a ka nin baara aw de sababu la mɔgɔw bɛ bɔ information caman kalama peut-être an ye caman fɔ su na kɛnɛ kan yan mɔgɔ caman bɛ olu tun t'o kalama donc n b'a aw yɛrɛ fo a ka baara la aw ka timinanja la il faut continuer dans ça je vous remercie et puis an ka parti mɔgɔw n bɛ bɛɛ fo ka daminɛ sanfɛ fɔ duguma ok a faamuna basi tɛ Mamadu Ousmane Bakari Kulibali folikan laban jumɛn b'i fɛnɛ bolo ka se an filɛbagaw ma folikan fɔlɔ n b'a lase ni n jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma ani ni caman bɛ ɲɔgɔn dɔn kɔrɔlen peut-être n'ale tun ma deli ka débat kɛ ɲɔgɔn fɛ mais Ala kɛra la Serifula kɛra sababu ɲuman ye ɲɔgɔn donc n b'a bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn ka a yira malidenw na k'a fɔ parti politique c'est vrai que u bɛ bɛn sugu min nɔfɛ o tɛ yen mais hali bi an fana bɛ ka effort kɛ pour que an ka se ka bɛn ko la o de y'a to an ye an ka cadre in sigi mɔgɔw kana ye cogo wɛrɛ la kana kɛ comme si parce que dɔ ka intervention na ko ani CEDEAO yɛrɛ bɛnna ko ka fɛn kɛ donc vraiment cadre ma sigi o fɛn ninnu kama an y'a sigi ko wɛrɛ de kama parti politique fana hakilinaw ka kɛ kelen o hakili la Jara o kuma fɔ baara tun bɛ nɔgɔya gouvernement bolo anw bolo o cogo de la n'a sɔrɔ an bɛɛ tun ye kulu kelen nin côté la ale fana bɛ yan an y'a dabɔ dɔrɔn de kama sinon an m'a sigi pour que ka se ka CEDEAO dɛmɛ ou bien ka se ka Mali yɛrɛ ta ka da jugu ma non an m'a dabɔ o kama donc vraiment ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ok basi tɛ Baki n bɛ kuma de fɛnɛ ma ka kuncɛ folikan laban jumɛn bolo Traoré merci beaucoup foli ka a kɛrɛnkɛrɛnnenya ka a lase e ma ani ne tɔɲɔgɔn minnu bɛ yan n'an bɛ ka kuma lafalen-falen an ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni jamana kow ye ka kuma kuncɛ o ye k'a fɔ ko politikimɔgɔw ni n ko politikimɔgɔw parti politikiw bɛɛ ka se ka a faamu k'a fɔ n b'a dɔn a kɛlen don ka ban mais a ka don ba la ko nin transition in c'est-à-dire opportunité belebele don à mon avis politique ka se ka lakuraya moi je sais que a ressources bɛ a mɔgɔw bɛ yen an bɛ Ala deli hali bi Ala ka dusukun ni hakilinaw k'olu kun ɲɔgɔn na olu ka se ka ɲɔgɔn ye je pense o ye belebeleba ye jamana in mago b'o la bi a transition mago b'o la a transition kɔfɛ an bɛna se ka basigi min sɔrɔ je pense jamana in mago b'o la kosɛbɛba donc ka dubabudon de kɛ hali bi o hakili ɲuman n'o dusukunkun u ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka don ba la an jamana kɔnɔdenw bɛɛ kelen kelen hali bi mɔgɔw mun y'an kɔrɔ cogo min na tan nɔ ka se ka kumaw kɛ ni hakilisigi ni basigi ye ka weleliw kɛ k'a yira n na k'a fɔ a gɛlɛyara cogo o cogo danayaw bɛ yen wa an bɛɛ de ye kelen an bɛɛ bɛ bato kelen kɔnɔ ka dubabu don hali bi jamana kɔnɔ o ka se ka o tɔ ka se ka don ba la Ala ka jamana kisi k'a taga merci amina rabi
o de bɛna dansigi bi jɛmukan na an bɛ aw yɛrɛ fo vraiment ka waleɲuman dɔn sabula an ye wele bila aw ma aw nana an ka wele jaabi an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ ni ala sɔnna ma a tɛna danni ma donc an bɛ o layidu di aw ma donc ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ nin baara in jama baara de don donc o kama an b'an to yanni nɔ ka foli bila min ye directeur général ma Ousmane Sogore donc an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn depuis Bankɔni na ka ressources humaines maaw fɛnɛ fo yen nɔ donc olu fɛnɛ ka wulikajɔ ka bon ani service commercial ma an b'o fɛnɛ fo ni wagatini na n'o bɔra nɔ n'a nana Moribabugu yan nɔ min responsable technique Buya Kulibali donc an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an b'a ɲinɛ min ye production ma Mohamed Keita olu le sababu la sisan nɔ ni aw bɛ ka an ye ani Adama S Kulibali ka fara min ye Musa Tarawele GMT ani Abu Jabate n'o bɔra an bɛ taa régie la olu minnu b'a fili diɲɛ fɛ min b'a to mɔgɔw fana bɛ se ka an ye donc o ye Koce Jara ale de bolo b'a la su in na donc Didi Bokoum ka fara Saka Kulibali ani Bubakar Tarawele NB an b'u bɛɛ lajɛlen fo rédacteur en chef Musa Fɔnba an b'a fana fo sabula o bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ka bon nin ko in na n'o bɔra an bɛ jigin ka na an ka chauffeur an b'u fana fo n'o ye Lamine Tarawele ani Yusuf Diallo ka fara Seydou Diallo ka o fana jɔsen ka bon nin ko in na sabula olu de bɛ taa bɛɛ bila so donc k'Ala ka soli ka wuli tuguni donc an b'u fana fo an ma ɲinɛ min ye an ka gardiw fana kɔ garde national ma donc duguma yan nɔ an b'o olu fana fo ani Ansar gardien cɛkura ka fara Musa an b'o olu fana fo nin wagatini na ni Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ dimanche nata o b'a sɔrɔ Bokele ale ka congé kɔni banna donc a fana bɛna ye kɛnɛ kan nɔ an b'a fana fo ka a waleɲuman dɔn nin wagatini na donc sabula a taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Côte d'Ivoire jamana kan nin wagatini na donc nka ni Ala sɔnna ma dimanche an bɛɛ dafalen bɛ kɛ yanni nɔ an b'a fɔ a k'an bɛn dimanche nata.